fiala abe munikila muni ba aje wati Masami folisiba tabarkala il faut len ko fe ambe kuna fondila fan fan be ni kena kono ni mama be ni olube an fe an kuma be kono ka foli kenen kenen ka sen ko rakama no Umar Tifi Marko ka ina ala fe ko ala kan no ka kay a furum so sanuma ka foli ta ko segere ne olu fo ame malika chamo ani malika musumo kren kren nga jamana ma korobaw ka sabu ke dumina me falakota no micro e comme kebe afo chukomina adu ma folom minim kera ma ye ko munu sogora nga ke walela ko kra nga jamana chorobaw anam sorobaw re tabarkala wo fo ko wale mando ko sameta ka totongomi mais bi iba ka fo an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kulu min kɔnɔ o kulu sifin ka ca bi ka tɛmɛ a makɔrɔ kan tiɲɛ olu folen kɔfɛ an b'ala fo ka ala barikada ni ala sɔnna n yɛrɛ baara ɲɔgɔn minnu wulila k'u jɔ an ye k'an to ni lajarabi kɔnɔ olu folen kɔfɛ ma ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen se jaw kebe ma parce que n'i y'a jɔlen ye i b'a fɔ ko farajalakaw de don mais a golo finnen don mais ka tila k'a ye nin baara fasugu kɛlɛ a fɛ o b'a yira k'a fɔ maa min fɛnɛ don fɛnɛ a hakili lamɔlen don tabarkala Masami yɛrɛ fo a diyara n ye ka sabu kɛ kuma caman n'an bɛ kɛ nin kɛnɛ kan a dɔ la i b'a sɔrɔ ne jɛɲɔgɔn baara ɲɔgɔn terikɛ n'o Aramabɛn Jara an fila bɛ kɛ yan i fila ɲɔgɔn mais bi n kelen don o ti kɛlɛ tiɲɛ o nɔ kan i b'a ye ko mandat dara ne kan le 11 septembre 2023 donc ni jansali min fɛnɛ kɛra n'o bɛna miniti 11 ma o bɛ hakili jigin o la tabarkala ni donna don min na kaso la o don kelen de bɛ bɔ n bɔra ka bɛn le 11 juin 2024 melekuya sira fɛ n'a fɔ ma faransi kan na ko la littérature a dɔ la an bɛ se k'a fɔ ko an ye san 2 de kɛ kaso la a dɔ la kun parce que salon samiya sanji laban o y'an gosi kaso la n'a samiya sanji fɔlɔ o y'an gosi kaso la. Dɔnni kuma ye. Awɔ. Masi jɛnatigɛ ko bɛ nin cogo la. Kaso ye laharaden de ye. Mais jamana fɛnɛ ka bɛnkan y'a sigi sen kan. O nɔ kan min fɔra an ka ko la i y'a fɔ cogo min na ɲinini kɔnɔ min sera ka sɔrɔ o bɛ tali kɛ nin na Konate, o b'a to ni bɛ ɲininkali dɔ k'i la n'i ye e ka parcours lamɛn k'a daminɛ a daminɛ la ka taa se fo an sera yɔrɔ min na nin ye ni an kɛlen don ka ɲinini jɔyan fɔlɔ ko minnu bɛna kɛ bi de kɔfɛ sa o bɛ ɲini ka fara min sɔrɔla ka bɛn ni bi ye n'i y'a lajɛ misi b'a kɔnɔ kosɛbɛ hinɛ b'a kɔnɔ kosɛbɛ wulikajɔ b'a kɔnɔ kosɛbɛ cɛsiri b'a kɔnɔ kosɛbɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ka ɲɔgɔn dafa ka taa kabini sanji 7 cɛkɔrɔba y'i kɔ don diɲɛ na bon Masi b'a dɔn jɛnatigɛ ye nin de ye parce que mɔgɔninfinw dɔw ka ɲɛnamaya yɛrɛ bɛ kɛ n'a fɔ a bɛ dilan nin dilancogo la a bɛ kɛ dɔ fɔ ye a mɔgɔw bɛ diɲɛ kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ ala k'a bɛɛ kuncɛ hɛrɛ la yarabi i y'a fɔ cogo min na i b'a ye k'a fɔ diɲɛ in kɔnɔ ne yɛrɛ kun kelen n bɛ fɛn o fɛn kɛ n b'a bɛɛ kɛ ni sɛbɛ de nin yɔrɔ la n bɛ e yɛrɛ fo kɛrɛnkɛrɛnya la ka sababu kɛ kabi a fɔra ko an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan bɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan yɔrɔw bɛ yen i b'a fɔ ko an yɛrɛ de taa an ko la dɔn Mali burusi kɔnɔ dugu bɛ yen i bɛ kibaruya sɔrɔ ka b'olu bɛɛ kɔnɔ yan bɛ Egypte Mali ka kalanden minnu bɛ yen an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn ka sababu kɛ o fɛnɛ ye bɛɛ ye kibaruya sɔrɔ o la i b'a ye maaw dɔw b'a fɔ ko ni an nana e ka jɛmukan kɛnɛ kan an b'an yɛrɛ di c'est à dire que an bɛ kumaw fɔ o fana bɛ fɔ wa min f'i o bɛ fɔ f'a bɛ kɛ n'a fɔ ko an bɛ ka mɔgɔ lawoloma de kɛ parce que dɔw ka jate la an b'a ja Guatemala la ka tɛmɛ olu kan walima an b'a ja bon en fait o kumaw bɛ caya
mais mɔgɔ bɛ ɲina fɛn dɔ de kɔ o de ye masi ja masi mi ja o ye kuma wɛrɛ de ye mais k'a fɔ ko kunnafoni dili baara ko masi t'a kɛ n'a ni ye k'a t'a kɛ ni kanu ye ko voix du Mali kɔnɔ yan ko kunnafoni dili baara ti kɛ ni sɛbɛ ye i tɛ se k'o fɔ n'i y'o fɔ a y'a don ne juguya minɛn kɔnɔ tabarikala u b'a k'u se la Kuyate u b'a kɛ kɛcogo la i b'i yɛrɛ ɲininka se jumɛn b'u ye ka se ka nin kɛ tan parce que yɔrɔ ka bon baarakɛla ka ca jamana dun sɔrɔ ka dɔgɔ k'a ye k'a fɔ n'a ta bɛɛ lajɛlen ye ne ɲɔgɔnna si wale bɛ se ka sigi sen kan voix du Mali n'i ma si kan ka fo la kosɛbɛ diyara n ye donc n bɛ fɛ ka f'i ɲɛna dɔrɔn ne ka mɔgɔninfinya bɛɛ tɛmɛna nin sira ninnu fɛ cɛsiri jija o de kama dɔw b'a fɔ ko ala y'a kɛ n ye n bolo don fɛn o fɛn na i b'a sɔrɔ bɛɛ kɛra tare ye parce que ni n bɛ fɛn min na n b'a la ni n t'a la salamu lafiya Kuyate an ka ɲininiw y'a yira an na k'a fɔ i ni musokɔrɔba kun cɛ ka gɛlɛn fo ka taa fɔ a to ten an dabama ye a suganti ka wele bila ale ma ka sɔrɔ e bɛ bɛrɛ la Kuyate deni masaya la a fana ka gɛlɛn dɛ masa a ka gɛlɛn dɔɔni a ka gɛlɛn fo ka fɔ a dama ka tɛmɛ mais i b'a dɔn ala ka ko de don ka sabu kɛ an yɛrɛ bolo kaso la an ye kibaruya minnu sɔrɔ a tacogo la a bɛ fatuli kun i fɛ dɔɔni mais a mana kun i fɛ cogo cogo i b'a santi k'a fɔ ko fɛnnin dɔ bɛ i yɛrɛ jɛ quoi yanni nin wagati bɛ tɛmɛ mais nin yɔrɔ la an bɛ malidenw fo kosɛbɛ surtout an balakaw fatuli kelen u ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ pour que an kana dɔn ko mɔgɔ tanya na malidenw ye seko bɛɛ kɛ mali c'est-à-dire u y'a bɛɛ kɛ ni dɔw tɛna i ka kaso falen o siyɔrɔ la ni fɛn o fɛn taara u bɛ kasi n'a ye bon finalement e yɛrɛ b'i ta to i kɔnɔ ani musoman nin ka kan ka sababu kɛ hali sigida fɛnɛ kɔnɔ denmisɛnninw teriw don mɔgɔ tulogɛlɛnw teriw don mɔgɔ murutilenw teri don mais i mana muruti cogo cogo a ka ca ala fɛ ale fɛnɛ bɛ se k'i lamara donc a ka mɔgɔninfinya kɛra nin cogo la c'est pour que a ka fatuli ka kɛ nin kɛcogo la a ma bali ne yɛrɛ la ka sababu kɛ an y'a fɔ jamukan tɛmɛnen denkunu kɛra alamisa juma a yɛrɛ wulila ka taa yafa deli bɛɛ fɛ bon sibiri fatuli kɛra donc ni mɔgɔninfin fatura o cogo la komi saya ye fɛn mɔgɔ tɛ se k'a majɛ a bɛ a to i bɛ se k'a ta i dusukun na ni limaniya ye mais i b'a ye k'a fɔ kuma bɛɛ kuma dɔ la hali sisan o tɛ ba i la kuma dɔ la kumakan dɔ bɛ kɛ denmisɛnninw dɔ kumakanw ni u bɛ bali ka baro dɔ bɔ se ka ɲina cogo si la voilà donc ko b'o cogo la surtout ni mɔgɔ min gɛlɛya ɲɔgɔn na kosɛbɛ kabi fitinin i bɛ se k'a fɔ ale de kalan diɲɛlatigɛ ko caman na i bɛ se k'a fɔ o cogo la musokɔrɔba min don a cɛsirila kosɛbɛ parce que jɛn kɛra n'a ye i ka a sɛnsɛn ka taa n'a ye a dayɔrɔ laban na hali n'o y'a sɔrɔ i tun bɛ bɛrɛ la oui parce que ne yɛrɛ bɛ bɔ a kalama wagati min na o y'a sɔrɔ bɛɛ b'a kalama bɛɛ tun b'a kalama fo n'a bɔra ne yɛrɛ la bon o y'a sɔrɔ fɛɛrɛw tigɛlen don yaasa an bɛ se ka taa cogo min na ala y'a kɛ an bɛ bɔ o y'a sɔrɔ mɔgɔ labɛnnen don min kan ka taa ni ne ye o taara sɔrɔ pɔnze u kɛlen don ka fɛn laada minnu kan ka kɛ olu kɛlen don an y'an ɲɛ d'a kan Kuyate nin yɔrɔ ninnu fɔli ka gɛlɛn dɛ nka fo an ka kibaruya di lamɛnbaaw ma quoi o de kama n b'a dɔn ji bɛ ka kɔrɔkɔrɔ i kan na mais n bɛ ka insister a ɲininkali fɛ c'est vrai voilà donc pratiquement ala y'a kɛ an taara ɲɛ d'a kan ye ka don a kunna mobili kɔnɔ ka taa fo so bon ni feere bɛ don mobili yɔrɔ min na an n'a bɔra ɲɔgɔn fɛ ne yɛrɛ n'a bɔra ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ caman ni ɲɛ ye ɲɔgɔn ye n y'u dɔn u ye n dɔn mais u m'a dɔn ko ne yɛrɛ don dɛ parce que a kun kɛra u m'a miiri parce que a bɛ fɔ ko mɔgɔ y'a hakili ye u m'a miiri k'a fɔ ko ne yɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ nin yɔrɔ yɛrɛ la bon ala y'a kɛ fo ka taa se a dayɔrɔ la bon wulada fɛ jama kun ka ca mais u n'a taw ta ale taara a dayɔrɔ la bon ne taara n ka kasola taga la diɲɛlatigɛ ye nin ye a su kɛra cogo di bon a su i b'a dɔn nin ɲɛnamaya kɔnɔna na parce que i b'i yɛrɛ ɲininka ni min kelen filɛ nin ye minnu bɛ nin bɛɛ kɔfɛ n jɛɲɔgɔn dɔ bɛ yen nɔ Tawuruba i b'a dɔn Tawuruba bɔra a ye sɛbɛnni kɛ a ko n ka musokɔrɔba cɛ ka gɛlɛn kosɛbɛ bon i b'a dɔn ne n'a ɲɔgɔnna si kɛwale nan'i ma a su diɲɛ bɛ bonya c'est à dire que diɲɛ bɛ dɔgɔya i ma diɲɛ bɛ dɔgɔya i b'a miiri i bɛ fɛn caman miiri mais miiri bɛɛ kɔfɛ i bɛna mun miiri i b'a fɔ bon
ni bɛna to bana bolo ne de tun b'a furakɛ a bɛna to bana bolo a bɛna kibaruya jugu sɔrɔ k'a fɔ ayiwa i den bɛna san 5 i den bɛna san 10 i den bɛna nin wagati jan kɛ kaso la bon n'a a b'o fɛnɛ kɔnɔ a bɛna to o tɔɔrɔ ni o degun n'o fɛn minnu kɔnɔ i b'i yɛrɛ ɲininka bon finalement i b'a sɔrɔ o de bɛ sen na o de kama bon miniji dɔgɔyara yaasa o degun minnu natɔ don bon i bɛ fɛn caman miiri bi miiri kɛ mais komi ala yɛrɛ ni kɛ mɔgɔ dɔ ye ni miiri kɛra ka taa dusukasi kɔnɔ dɔrɔn sunɔgɔ bɛ na o b'a tɛmɛ i kan bon n kɔni m'a dɔn a bɛna sira fɛ n m'a ɲɛfɔ mɔgɔ min ɲɛna peut-être ni mɔgɔ damadɔ de ye ni minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ la ni miiri barika bonyana dɔrɔn n bɛ sunɔgɔ n'a bannen donc a kɔni kɛra ten bon an ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ malidenw ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ kaso yɛrɛ kɔnɔ yaasa dimi an ka se ka ta ɲɔgɔn fɛ bon ala barika la an bɛ yan bi fatuli kɔfɛ kɔni an yɛrɛ sɔrɔ bon yɔrɔ sɔrɔ yɛrɛ fɛnɛ tila ka dɔ fara tugun ko kan parce que ni a teriw ni a kɔrɔw ni a jɛɲɔgɔnw ni a baaraɲɔgɔnw taara olu b'a fɔ ko munna a ma fatu i nalen kɔfɛ parce que voilà parce que a fatula olu ɲɛna a bɛ se ka kɛ olu ye fɛn dɔ jateminɛ min tun bɛ se ka lafiya fatulu kɔnɔna na mais ala ma latigɛ ten ala latigɛ cogo min na an bɛ jɛ ka tugu ala kɔ a banna dɔrɔn de don ka jɛgɛ dɔw kɛ ala ka dayɔrɔ nɛma a kɔnɔ su min na a kɔrɔ su min na ala k'o d'a ma barika min b'a la an b'a ɲini ala fɛ ala ka barika in jɔ an ye a cɛsirila kabila kɔnɔ ala k'an kɛ mɔgɔ cɛsirilen ye a cɛsirila ka se ka denw lamɔ ni sɛgɛn sugu bɛɛ parce que an fa bɛ fatu wagati min na o y'a sɔrɔ cɛkɔrɔba kun kɛlen don ka fɛn bɛɛ interdit a la ale ye la reine mère a kun tɛ fɛn kɛ a tɛ foyi kɛ ti jago kɛ a tɛ foyi kɛ bon f'a ka fatuli kɔfɛ f'a ka hakɛw ɲinini nɔ kan bon an ye taga segin caman kɛ o la i bɛ fa ka hakɛ ɲini n'o ye anw ka cɛkɔrɔba ka hakɛ ɲini ye an b'o taga segin na du kan ka balo ale tɛ jago ɲɛdɔn fɛn bɛɛ interdit don f'a ka foro min bɛ tiɲɛnikɛlaw ni dalen don o kan voilà wagati parce que a tun bɛ min kɛ o y'an ka du kuru kun ka bon u tun bɛ nakɔ ni sɛnɛ o kɔnɔ bon o san kelen gouvernement nana décret bɔ k'a fɔ ko nakɔ sɛnɛ bɛɛ ka jɔ du kɔnɔ wa an ka du kɔnɔ ka bon wagati nakɔ sɛnɛyɔrɔba yɛrɛ kun don an ye dɔw nakɔw la bon o bɛɛ jɔra yɔrɔnin kelen du jigi taara ale tɛ jago dɔn sisan ale bɛ nakɔ sɛnɛ min fɛnɛ dɔn gouvernement ko k'o nakɔ sɛnɛ fɛnɛ jɔ voilà donc ko kɛra nin cogo la mais ala nana kɛ an y'an ɲɛsin sɛnɛ ma fo dɔ nana fɔ ko an ka sɛnɛ dabila a nana ɲɛsin jago ma bon a bɛ taa wagati min na o jago yɛrɛ donnitaw yɛrɛ de y'a fari sɛgɛn kosɛbɛ ala ka datigɛ kɔnɔ bon miniji dɔgɔyara ka na se fo bi ma i bɛ tariku dɔn cogo min na i bɛ diinɛ hali o tariku dɔn cogo min na ka taa se tariku wɛrɛw ma est-ce que misali fɛnɛ ma kɛ e bolo k'a fɔ maaba caman minnu tɔgɔ fɔra ni nin ka kelen y'o olu sɔrɔ ka daminɛ an kuntigi yɛrɛ la a ka ca o bɛɛ tɛ can yɛrɛ de mais a ka ca nin bɛɛ n'i miiri nin bɛɛ de la i b'a faamu k'a fɔ a kɛcogo de ye nin ye i b'a fɔ ko diɲɛ yɛrɛ cogo ye nin ye quoi voilà parce que mɔgɔba minnu bɛ yen ko u masa bɛ kɔrɔkɔrɔ a man ca i bɛ mɔgɔba damadɔ ta i b'a sɔrɔ olu masaw taɲana fa bangeni kelen kɔfɛ ba bɛ taɲa kalo kelen bɛ kalo fila a caman mais o m'a to ko u ka mɔgɔya kɛra ka diɲɛ labɔ o m'a to ko kun kan ka kɛ min ye diɲɛ kɔnɔ ka o bali ka kɛ o kɛra voilà fɛn fɛn kun kan ka kɛ u kun kan ka kɛ min ye o kɛra o ye diɲɛ kɔnɔ donc fɛn minnu don a bɛ na mɔgɔninfin ka mɔgɔya kɔnɔ a bɛ tɛmɛ fɛnɛ a bɛ kɛ don n'o walanda ye a bɛ kɛ don n'o tariku ye donc an b'a ɲini mɔgɔ fɛ peut-être an fɛnɛ y'an sɛmɛ dɔw ka kɛwale de la ka nimana sɔrɔ ka bɔ nin kɔnɔ ça c'est dɔw fɛnɛ bɛna sɛmɛ nin fɛnɛ kɛwale la ka nimana sɔrɔ ka bɔ ko gɛlɛn dɔ fɛnɛ kɔnɔ cɛkɔrɔba tɛni joona ani du donni talen k'a da musokɔrɔba kun o min e bali ka kalan kɛ fo ka maîtrise sɔrɔ droit la an ye kalan caman kɛ ka tugu la nka an kɔni disi gosi ni min ye o ye sariya ta in sira ye i b'a dɔn mas ka ne kɛ kan kini ni ɲuman dɔn dugukolo kɔ kan ne m'a dɔn dugukolo kɔ kan nka fɛn min bɛ tali kɛ falatɔya c'est à dire que mɔgɔ bɛ min wele ko dɛsɛ a ma kɔngɔ
an ma minɔgɔ an ma dɛsɛ ka kalan kɛ an ma dɛsɛ fura la an ma dɛsɛ siyɔrɔ la i bɛ se k'a fɔ yɛrɛ sigida denmisɛnnin caman de tun bɛ ɲɛbɔ an fɛ ka sababu kɛ a ka bulonda kun dayɛlɛnnen don yen kɔni kun falen don san kalo 12 a ka yatimɛw b'a bolo nka o n'a ta o ta i b'a ye k'a fɔ ale ka foroba dumuni de bɛ tobi du falen don jama la hali sini olu mɔgɔ b'a kɔ ye an ma kɔngɔ dɔ a bolo an ma fasaya dɔ a bolo tabarikala i nana an ma fasaya yɛrɛ dɔn yɛrɛ sira si fɛ ayi i nana fututa k'i ka baara ye ka kɛ fo professionnaliya la ka bɔ fo jamana yɛrɛ kɔ kan yala fututa kanu donni na cogo di bon i b'a dɔn wagati min na an bɛna defu sɔrɔ ka taa lycée la an bɛ se ka fɔ ten a wagati ne nana jateminɛ k'a fɔ o kɔfɛ i kan ka taa université la bon ni dun taara yen musokɔrɔba kelen donni bɛ sɔn ka caya ma ka sababu kɛ tagasigi de b'a la fo i ka bololaminɛyɔrɔ dɔ sɔrɔ mais ka taa sɔrɔ musokɔrɔba fɛnɛ min fa tun ye min fɔ a ye o ye ko a bɛ fɛ denmisɛnninw ka kalan de kɛ o kɔni o sen don ko caman na bon ne yɛrɛ ye n dogo ka fotota dege parce que ne ka fotota kun man d'a ye mais ala nana a ɲɛ an bolo a ma foyi tiɲɛ n ka kalan ye o siratigɛ la i b'a ye k'a fɔ tagalen ɲɛfɛ fa yɛrɛ tun bɛ n dɛmɛ o la kosɛbɛ parce que o fotota kɛra sababu ye tiɲɛ la n ye sababu caman sɔrɔ ni duniya mɔgɔbaw donna ɲɔgɔn na n ye tagasigi caman kɛ n yɛrɛ kalan caman k'a kɔnɔ wa hali sisan o fotota baara wagati kun kɛra an nana ye k'a fɔ a tun bɛ taa cogo min na o ni sisan a bɛ ka taa cogo min na kɛcogo kelen tɛ parce que ne yɛrɛ tun b'a fɔ mɔgɔ caman ɲɛna n ko numérique minɛtɔ filɛ nin ye a bɛna fotota baara gɛlɛya donc ko sisan an ka fɛɛrɛ kɛ fotota an ka ɲɛ wɛrɛ d'a ma min b'a to i bɛ se ka balo i ka fotota la ka taa sɔrɔ i ma lanɔgɔ bon caman ma an lamɛn a wagati n'o tɛ an kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye minnu y'a appareil numérique san da gɛlɛnbaw parce que an tun bɛ minɛn minnu utiliser surtout n'an tun bɛ showbiz kɔnɔ an ni artistes tun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i tun bɛ photo minnu ta a bɛ taa yɔrɔ jan fɛ f'i ka appareil ɲɛnamabaw sɔrɔ et donc an kɛra fototala o sira fɛ fo ka na kɛ an bɛ don min na i ko bi sisan fotota cogo wɛrɛ bɛ yen mɔgɔw bɛ an ka photo ye yɔrɔ caman mais u t'a dɔn k'an bolonɔ don i ka photo bɛ ye mais a tɛ dɔn k'i bolonɔ don mɔgɔw t'a dɔn ko n t'a dɔn voilà o bɛ yen an yɛrɛ bɛ to ka hali an bɛ exposition kɛ diɲɛ fɛ sisan ka taa sɔrɔ i ma déplacer o bɛɛ bɛ yen o baaraw kɛnɛna na bon ala barika la numérique kɔnɔna na kɛ sababu ye fototacogo kɔrɔ ye o bɔra yen mais kura min bɛ yen sisan an kɛlen don k'an wasa don la kosɛbɛ voilà Lati an y'a ye k'a fɔ i ye kunnafonidi baaraw kɛ fo an bɛ don min na i ko bi i ye RFM ale ɲɛmaa ye an y'a ye k'a fɔ i ka gɛlɛn i ye sira min ta kunnafonidi fanfɛla la a ka gɛlɛn fo ka taa fɔ a to ten n'i ko ko bingani walew k'a fɔ k'i b'olu lakile i b'a fɔ i yera a caman na a yera fan fa ko bingani walew kɛra ou bien dankari kɛra dɔ la an k'i ye o kɛnɛw kan kosɛbɛ est-ce que o ni o kɛlɛ ni e ka baara est-ce que a ma gɛlɛya dɔ don i ka baara taabolo la kunnafonidi sira fɛ est-ce que o tɛ maa jugu caya a bɛ jugu caya kosɛbɛ de kosɛbɛ i b'a dɔn kunnafonidi baara n ye yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ 2012 2012 ouais tabarikala o y'a sɔrɔ an b'a jigiya k'a fɔ donni ma mali tɛ yen malidenw faralen ɲɔgɔn kan a bɛna gɛlɛya kibaruya minnu ni mɔgɔw bɛ k'a sɔrɔ kibaruyaw jɛlen tɛ kun kelenna foyi tɛ yen donc anw ma don kunnafonidi kɔnɔ ko ka se ka kɛ minnu bɛ lakalili kɛ an donna a kɔnɔ ko mɔgɔ minnu bɛ se ka fɛn dɔ dilan a kɔnɔla la a kɔnɔ fɛn dɔ dilan faso ye ka tiɲɛni kunbɛn ka faso kumabɔ an ka kunnafonidi kɛ donc nous anw ye kunnafonidila minnu ye faransi kan a bɛ fɔ ko c'est-à-dire que la presse engagée minnu kɛlen don ka nbamuru ta ka kunnafonidi baara kɛ kɛlɛkɛla ye ka se ka ko bɔ yen bon an ka jamana kɔnɔ n'i donna a kɔnɔ tuma dɔ la o bɛ parce que kunnafonidi taabolo ka ca u bɛ bɛɛ kɛ kelen ye donc siraw tɛ kelen ye tiɲɛ don kunnafonidi dan t'a la
dan foyi t'a la wa diɲɛ jamana sɛbɛba bɛɛ kɔnɔ kunnafonidila bonyanen don ka sababu kɛ ale bɛ kɛlɛ ale bɛ laseli minnu kɛ kɔlɔlɔ b'a la walima n'a kɛra kɛlɛkɛla a kɔlɔlɔ fanga ka bon kosɛbɛ i b'a ye tuma min na u nana accord d'Alger signé yan'a bɛ signé fɔlɔ kungo nana caya dɔw y'a mankutu i b'a dɔn maliyɛn fɔrɔlen don mankutuli de la ye ni maliyɛn y'a nugu k'a da a bɛ k'i kɔnɔ k'a fɔ ko nin y'a ko bɛɛ bannen o ye tiɲɛni daminɛtɔ de donc a yira ko o senfɛ an ye débat kɛ n'o ye kumaɲɔgɔnw kɛra diɲɛ sendaw kan o senfɛ Saxe nana fɔ ko ne ka na kunnafonidi baara fɛnɛ na a sɔrɔla club de Zurutera de fɛ ne tun ye radio lamɛnnikɛla de ye tabarikala anw de sigira k'a fɔ ko radio RFM a bɛ laseli kɛ laseli cogo min na a bɛ mɔgɔ nafa c'est une radio de proximité une radio citoyenne a bɛ sigidaw kungow ni adamadenw ka kow yɛrɛ de ta an nakɔrɔ ka baaraw kɛ donc Saxe de ko ne bɛ laseli minnu ne bɛ fɛɛrɛ minnu tigɛ radio yɛrɛ ɲɛta kɔnɔ ni bɛ kuma minnu fɔ n'an bɛ ɲɔgɔn ye k'a bɛ se ka nafa kɛ o nafa ka bon ka tɛmɛ ni kɛra radio baarakɛla ye o nafa ka bon ka tɛmɛ kulobuya in dɔrɔn kan donc o siratigɛ la an nana sɔn ka émission kelen kɛ o la an bɛ débat kɛ Saxe ko ne bɛ débat minnu kɛ ne ka bɔ mɔgɔw ka kuma sama sama la ko a nafa ka dɔgɔ n yɛrɛ kelen kan sigi ka laseli kɛ i yɛrɛ hakilinaw di n yɛrɛ hakilinaw di don dɔ a mɛnna a b'a kuma fɔ mais don dɔ débat dɔ senfɛ accord d'Alger kun kan Saxe Sa Majesté le Grand Saxe bi an bɛ dugawu kɛ Ala ka nɔgɔya s'a ma ale de ko n bɛ ka laseli min kɛ tan accord kan ko n bɛ se ka accord ɲɛfɔ maliyɛnw ye wagati joli kɔnɔ n ko yaasa ne ka accord ɲɛfɔ a ka don mɔgɔw la mɔgɔ k'a faamu n ko fo ne ye kalo kelen sɔrɔ bon an taara fo kalo wɔɔrɔ accord ɲɛfɔli la a ma ɲɛ radio yɛrɛ datugura yɛrɛ accord sababu la radio datugura radio nana datugu accord de ɲɛfɔli la accord parce que juguya ye radio sɔrɔ datuguli tile dɔ wulila aw kun t'a majɛ fiyewu aw kun t'a majɛ u y'an datugu radio datugu kalo saba o kalo saba kɔfɛ bon boli kɛra mɔgɔw fɛ pour que hali an bɛ se ka RFM bila nka ala y'a kɛ an tora yen fo ka na dayɛlɛ a dayɛlɛlen kɔfɛ a y'a sɔrɔ accord ko mɔgɔw y'a ɲɛdɔn balan donna la ɲɛfɔli caman kɛra parce que n b'a sɔn n bɛ kelen f'i ɲɛna an ɲɛfɔ sɛbɛnfɛn k'a kalan k'a ɲɛɲɛ ala m'a dɔnna di bɛɛ ma dɛ kuma fɔlen mɔgɔ min y'a fɔ k'a dɔn ko nin ŋana de b'a tigi kɔrɔ a ka kuma in kɔnɔ ala m'o dɔnna di bɛɛ ma o yɛrɛ de dɔnni ala m'a di bɛɛ ma o de kama sɛbɛnfura min n'a sɛbɛnna accord d'Alger an ye layidu di malidenw ma k'a fɔ dugukolo in kɔ kan an m'a fɔ ni ala ye nin minɛ yanni waatiw cɛ mɛ k'an ɲɛnama to nin accord in bɛ bɔ yen waati bɛɛ kuma fɔ dɔw ko k'an ye dabarabaw de ko accord falaka ni sini mais don i filɛ ka kumakan min sɛbɛn nin don nin bɛ fɔ don min na o y'a sɔrɔ malidenw sɔnna ko k'an ka taa accord la nin don o y'a sɔrɔ malidenw sɔnna an ye nin débat kɛ en 2016 nin y'a sɔrɔ malidenw sɔnna ka ban pewu o de kama n b'a fɔ ko n'a bolo ko accord bɛna ko in dilan tiɲɛ tɛ a t'a dilan n'a ma dɔ fara ka ti foyi bɔ a la o accord bɛ signé don min na o don an mɔgɔ damadɔ ani ka fara Ibrahima Kebe ninnu kan ala an tɛ tɛmɛ mɔgɔ 20 ni damadɔ kan o y'a sɔrɔ malidenw ko accord de b'a ɲɛnabɔ o don n'i kun ko k'i t'a accord fɛ i bɛ jate maliden jugu ye dɔw yɛrɛ ko k'an ka don ni accord colonie na ten ko fɛn jugu ni fila k'an ka dɔ ta ten k'an ka dɔ ta ten ko a ma ɲi mɛ k'a bɛ a waati aw bolo ma dalen kun bɛ mun de kan sabula jamana fanba bɛɛ tun bɛ fan kelen fɛ fanba tɛ jamana bɛɛ a bɛɛ maa minnu tun t'a kɔrɔfɔla o don tun b'a bolodogoni kɔnte fo mɛ an ka lasew kan u nana kuma bɔ ni min ye o de ye ko a ma ɲi a bɛna nin bɛɛ ye o de fɔra laban c'est pourquoi ale bɛ sɛbɛnni dɔ kɛ o wagati an ko sous label de la paix il nous conduit à un génocide sans précédent u bɛ ka bɛnko kuma min fɔ foyi tɛ nin kɔfɛ n'a bɔra Sila Sala Mali kɔnɔ yan i y'a fɔ o bɛnko mɔgɔ y'u bolo sigi u y'a kɔrɔ siɲɛ mɛ an y'an kɛlen k'a fɔ a tɛ appliqué ala y'a kɛ bi a kɔrɔ ko o baga cira ka bɔ yen kɛlɛ kɛra dɛ o don y'a sɔrɔ mɔgɔ caman t'a kalama ko mɔgɔ bɛ jamana in kɔnɔ ko min tɔgɔ Sidiki Kuyate a kɛra
donc olu b'an dɔn bi a b'olu ɲɛna k'an bɛ ka min fɔ k'an bɛ k'a fɔ pour que olu ka an lamɛn quoi. dɔw yɛrɛ ko ko dɔw yɛrɛ bolo bi ko de don ka sɔrɔ kabini ne b'a dɔn ko ne bɛ dugawu dɔ de kɛ fasoden jugu kana danga i bɛ dugawu de don a ye i b'a fɔ ko kobaw kɛba bɛna jamana kɔnɔ k'a tɔ sa a bɛ sunɔgɔ la walayi o de kama ne ko k'u daga sunɔgɔ a bɛɛ bɛ kɛ k'u to yan u jɔyɔrɔ foyi tɛ nin si la ala t'a ka ko de ye ni ala ye maa min kanu ni min ou bien n'ala ye min kanu don min na o ka kɛ o bɛ kɛ o don saraka foyi t'a la. Kɔrɔtɛ i ye tɛmɛli min kɛ yan tilegan fɛ a ɲininkali kɛr'i la mais n bɛ segin a ɲininkali in kan walasa a bɛ faamu halisa. Akɔri e y'a kɛlɛ kɛ kabini a ma si kabini bolonɔ ma bila la i ye ɲɛfɔli k'a la i ye waati jan kɛ nka a waati ma faamu don min na a fɔra ko akɔri ko in k'a banna a y'a sɔrɔ i t'i yɛrɛ bolo i kɛra cogo di. Masi b'a dɔn ko o de bɛ kaso yɛrɛ digi i la dɔɔni ka sababu kɛ i b'a dɔn kɛlɛ in i yɛrɛ lamɛn caman tun b'an dɔgɔya ko parce que k'an bɛ ka fɔ ka nɔgɔya ko tiɲɛ don a caman parce que i b'a dɔn olu bɔra kalama o wagati de o don y'a sɔrɔ an ye san 20 ni kɔ de kɛ fɛnw labɛnnen don quoi san 20 ni kɔ an bɛ nin ɲɛɲini kɔnɔ an bɛ se k'an yɛrɛ sɔrɔ cogo di ko kan ta n'o don ne yɛrɛ tun bɛ waso n ko malidenw bɛɛ ko to ne kelen ma i tun bɛ to k'a fɔ ko k'u ɲɛsin kɔnɔnata in de ma o de ka gɛlɛn mais b'o mɛn dɛ mais o n'a taw ko k'an ka kɛlɛ bɛɛ ko a b'a la faransi o tun bɛ fɔ ka taa sɔrɔ o faransi in tun ye konɔgɛ dɔrɔn de ye la clé pour la stabilité dans le Sahel c'était la France faransi tun ye clé dɔrɔn de ye parce que fɛn min don a fɛɛrɛ bɛ tigɛ de i b'a fɛɛrɛ tigɛ cogo jumɛn na an bɛ fɛ ka Kidali minɛ jɔn de bɛ yen nin de bɛ yen ni Kidali bɛ minɛ k'olu to yen cogo di i bɛ jate de bɔ o tɛ se ka kɛ fo nin ka kɛ o tɛ se ka kɛ fo nin ka kɛ o tɛ se ka kɛ fo nin ka kɛ o bɛɛ de bɛna wolo sisan aw ma da nin fɔli dɔrɔn ma dɛ an y'a sɛbɛn fɛnɛ a sɛbɛnna de k'a fɔ voilà la stratégie de la guerre ni Faransi taara ka bɔ yen MINUSMA kolo bɛ fɛgɛya ni MINUSMA taara ka bɔ yen an bɛ taa kanw minɛ ni kanw minɛni senfɛ ni mɔgɔ min ko k'o ti kɛ a kɔrɔ ko kuma tɛ foyi bilen dɛ i farala faso jugu kan ni kanw minɛna o ye dugubaw minɛli ye ni dugubaw minɛna a tɔ bɛ to kɛlɛmisɛnnin ye o kɛlɛmisɛnnin kɛli a bɛ se ka wagati jan ta an b'an kɔtɔrɔma bɔ ka olu baaraw sigi sen kan nin bɛɛ fɔra wa a tɛmɛn'o bɛɛ sira fɛ tare bɛ ka fɔ o de kan bɛ manja fɛn fɛn bɛ an ka jamana ninnu na bi o manja b'a la ko parce que an ye ko dɔ kɛ nin wagati ninnu kɔnɔ tɔw ma se ka min kɛ mais a tɛna fɔ ko a wagati k'an ma fɔ tɔw ye dɛ mais mo sɔn k'u kun da kɔrɔ de o de kama n'an ko kuma dɔ la k'an bɛ ɲɛmɔgɔw fɔ a bɛ digi dɔ la mais i bɛ ka ɲinɛ min kɔ i ni ɲɛmɔgɔ bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ quoi wa i bɛ se ka bila ɲɔgɔn na yɛrɛ wa tɔɔrɔ bɛ se k'i sɔrɔ yɛrɛ quoi mais tɔɔrɔ fɛn m'an sɔrɔ ko an kun tɛ min dɔn o tɛ yen o tɛ yen k'a fɔ nin bɛ kan na o tɔɔrɔ tɛ yen k'an kun tɛ min kalama mais pour qu'avec tout ça an sɔrɔ ka na da fɛ donc i bɛna ye k'a fɔ o siratigɛ la ni accord ko in bɛ ban don min na fɛn in tun kan ka kɛ aw fɛ aw ka jate la n'o bɛ se ka nafa kɛ i ma se k'o kɛ i n'o kɔnɔ c'est à dire que o jali bɛ tu la m'a faamu ni Kidali minɛna an kan ka min kɛ ka tugu la o ma kɛ i fɛ i b'a ye k'a fɔ mɔgɔw bɛ kuma la u bɛ munumunu salo la kɛta donnen tɛ i bɛ kɛ kaso kɔnɔ ka to munumunu salo la pour que jamana bɛ se ka lafiya cogo min na o tɛ se ka a tɛ kɛ ka fɛn tɛ kɛ k'a tugu a la wa a bɛ sɛgɛn i bɛ mɔgɔ sɛgɛn o diyagoya ye parce que a bɛna fɔ fɛn min don an ka den de don mɔgɔw bɛ fɛn caman ye n'o ye ka kaso ye tɔɔrɔ min sɔrɔ mais e ye tɔɔrɔ ni kaso min kɔnɔna na n'a taw ta den dɔ de bɛ yen n'o y'a ka kɛlɛ in ye o kɛlɛ fana bɛ cogo jumɛn na n'i y'a ye k'a fɔ k'o bɛ se ka fɛn dɔ tun kan ka bɔ cogo dɔ la a ma se ka kɛ bon a bɛ ga i la diyagoya ye. o ye accord ye i yɛrɛ santi o cogo de la o wa a bɛ ga i la quoi parce que i bɛ mɔnɛ a kun fɔra an fɛ ko ni nin kɛra nin don an tun bɛ nin kɛ yaasa kɔlɔlɔ dɔ min walima taafan dɔw ni ɲɛsira fɛn dɔ kun kan ka fara ɲɔgɔn na a kɛra ka a ma se k'o tugu a la donc n'a ma tugu a la peut-être a bɛ sɔn a dɔ la a bɛ sɔn ka kɛ tɔgɔjɛ ye. nka est-ce que sentiment de fierté fana tɛ na i la parce que e ye kɛlɛ min miiri kabini waati jan a kɛlɛ in a taara i ka sira fɛ hali n'a sɔrɔ a ma dafa i b'i yɛrɛ hakilina sira fɛ i b'i nisɔndiya ni yɛrɛ ye i b'i nisɔndiya ni yɛrɛ ye i bɛ Ala fo k'Ala barika da ka sababu kɛ
kuma caman fɔra aw ma dɔgɔyalima caman sigara o biɲɛw gɛnnen don aw la nin y'a bɔdon dɔ ye nɔgɔya yɛrɛ la kɛcogo min ni maa tɛ se k'a faamu yɛrɛ donc i b'i waso n'i yɛrɛ ye i b'a ye k'a fɔ cɛsiri de y'an se yan ni cɛ kuma siri an tɛ se yan wa cɛsiri de b'a ko ban donc i b'a ye hali mɔgɔ minnu bɛ t'i fo olu bɛ na hali i ni minnu ɲɔgɔn kan olu b'i bonya n'a ye u b'a ye a ka tiɲɛ d'aw ma dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko tiɲɛ la aw ye nin fɔ nin don donc i b'a ye i ni mɔgɔ bɛ kɛ ɲɔgɔn kan ye min y'i lamɛn kabi wagati jan minnu tun b'i lamɛn k'u to yen kabi wagati jan olu bɛ n'i ka tiɲɛw bonya segin k'i ye finalement diyagoya de o nisɔndiya bɛ na diyagoya min tugura la jamana ɲɛmaaw fɛ o de ye k'a fɔ ka sigikafɔ kɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ o sigikafɔ yɛrɛ baara kɛra a kun cɛra yala i y'o sigikafɔ fana ye cogo di accord binna k'a fɔ ko kuma bɛ kɛ an ka jamana de kɔnɔna yan jamanadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ kuma kɛra ka ban fo jɛkulu dɔ sigira jɛkulu min n'a bɛna charte sɛbɛn bɛn taabolow kan yala i b'o fana ye cogo di o baara ka ɲi yan walima e yɛrɛ bolo o bɛ cogo di i b'a dɔn jamana ko la fɛn dɔ kɛra majɛba ye an ka jamana kɔnɔ o f'an ye dɛ o ye minnu kɛra an ka bɛrɛbɛrɛlikɛbagaw ye politiki kɛbagaw ye politiki tɔnw nin yɔrɔ la n bɛ se ka politiki tɔn min fo kosɛbɛ o la o ye parti sadi ye sadi i bɛ se k'a fɔ k'i b'u fɛ i bɛ se k'a fɔ k'i t'u fɛ o bɛɛ ko wɛrɛ mais u ka tɔndenw lajɔlen don ni jamana kanu ni jamana ɲɛdɔn ni fɛn wɛrɛ n'o ye u bɛ lakolokololi kɛ bɛrɛbɛrɛli sira o ni miiridonya sira la formation politique idéologique u bɛ kalan di u ka tɔndenw ma kosɛbɛ mais o majɛ fanba kɛra an ka jamana kɔnɔ yan politiki tɔn na u kan ka kalan min kɛ ka ɲɛsin jamana dɔnniya jamanadenw lakalanni jamana maracogo politiki yɛrɛ dɔnniya la a caman ma y'a a kɛnɛ kan u m'o baara kɛ bon o kɛra majɛ ye o majɛ sira fɛ i b'a ye ko n'i y'an ka jamana ta k'a lajɛ a bɛ y'an ka ko bɛɛ la cogo jumɛn na an b'a fɔ de ko a ka kan t'a ye mais i b'a dɔn kuma dɔ la hali ni ɲɛmɔgɔ y'an miiriya ko mɔgɔw k'u sigi ka kuma a faso kanu o n'a kodɔn o ni a nimaniya bɛ maa min na ko bɛ se ka fɛn fɔ k'a sɔn ni siga kan k'a ka jate la lɔnniya de don min tɛ wuli san 10 min tɛ wuli san 20 o man ca dɛ o man ca min bɛ yɔrɔ jan ko ye o man ca ne ko kalan de b'o kɛ wa kodɔn de b'o kɛ de bon kalan ni kodɔn u na cogo de ma fɛn kelenw tɛ ne tɛ kalan o laɲini ye ko ka dɔn ye dɛ a laɲini o ye nka diplôme bɛ dɔw bolo o tɛ foyi dɔn o tɛ fɛn dɔ mun na ka sababu kɛ i bɛ taa kalan fɛn dɔ de la ka sɛbɛnfura sɔrɔ k'o sɛbɛntiya ko i kalan o de la mais i b'a sɔrɔ i ka ɲɛnɛmaya bɛ na i bila ba kan i m'o kalan kɛ donc o la sisan fo e ka wulikajɔ n'i ka cɛsiri n'i ka ɲinini n'i ka jija ka tugu i ye min sɔrɔ kalan na kalannijɛ sira fɛ olu ka taa ni ɲɔgɔn ye mais i b'a jateminɛ n'an ka mɔgɔw kalanna vɛsi bɛ don sisi bɛ caya wɛwɛ bɛ caya ɲinini yɛrɛ tɛ kɛ bilen yɛrɛ bonya fari bɛ na donc lɔnniya tɛ sɔrɔ i bɛ taa min kalan kɛ o tɛ école d'Alger ko kuma ye dɛ parce que don min na i bɛ taa kalan kɛ wagati o b'a sɔrɔ école d'Alger ko kuma de bɛ sen na yɛrɛ donc école d'Alger ɲɛdɔnni kuma minnu bɛ ka fɔ a kɔnɔ olu kumaw tayɔrɔ i ka ɲini de b'o si ma o de kama an bɛ don min na i ko bi n bɛ tasi bila kɛ ka taa se Mohamed Ali Baciliman na Sabe Bɛrɛla bɛ ale ko kuma min na a y'a ka doctorat sɔrɔ a ye nin fɔ yan n'o y'a ka konbo ye ko sisan maa min n'o tun y'a ka ɲɛminɛ ye kalan ta sira fɛ ko nin sɛbɛn min filɛ i bolo k'i b'a kɔrɔ dɔn a bɛna fɔ a dɔnni ma ale y'a miiri min ye o ko a ma de ko nin kɔrɔ ko i ka taa dɔnni ɲini ko lɔnni ɲini ni yamaruya sɛbɛn de filɛ i bolo nin ye mais ka taa sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ an b'a miiri ko nin kɔrɔ dɔ k'i ye lɔnni tigiyara docteur awɔ ko lɔnni ɲini ni yamaruya sɛbɛn de filɛ i bolo o kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'i lɔnni tigɛla k'i ka taa lɔnni ɲini sisan donc o bɛ siratigɛ min na an b'a fɔ ko ka ko caman k'an yɛrɛ ta ye mais yɛrɛ ta sɔrɔ yɛrɛ ko sɔrɔli an ka jamana kɔnɔ a ma nɔgɔn dɔɔni bon jalaku nana kɛ bon hakilina ɲuman de don
parce que n'a ma fɔra k'an ka kuma ni ɲɔgɔn cɛ c'est très bon mais hali min yɛrɛ kɛra majɛ ni faamaw yɛrɛ b'o fɔ o y'a kɛra ka taa sɔrɔ maliden fanba murutilen don ka sababu kɛ a fɔlen don ko caman ɲɔngirilen don ni mɔgɔw kun ka t'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ ni sira min ye o siraw fɛ o kɛra majɛw ye maintenant hakilina minnu taara a dɔ la a ka ca bon maintenant a hakilina kumabaw a bɛɛ ye n'a fɔ an bɛ min laɲini tuma bɛɛ sisan an kɔni ka jate la hakilinaw sɔrɔla mais u lawaleya cogo jumɛn na an ka t'o ba de kan a lawaleyali fana y'a dama ko wɛrɛ de donc sisan an ka t'o ba kan an da sera ma ko d'Alger kɛlɛ ka tila ka na i yɛrɛ sɔrɔ bɛrɛ la bɛn ni waati fɛnɛ waati min na ko gɛlɛyalen don kosɛbɛ arajo ɲɛmaa ye arajo tun bɛ ka marché kɔfɛ nka gɛlɛya caman b'a la i bɔlen ka bɛɛ sɔrɔ yen yala a t'i fari faga a bɛ n fari faga kosɛbɛ nka o fari faga fɛnɛ de b'a to an b'a miiri k'a fɔ k'an ka bɔ nin fɛnɛ kɔnɔ c'est-à-dire min b'i fari faga o de bɛ tila k'a to i b'a fɔ ko dɔ ka fara cɛsiri kan yaasa gɛlɛyaw kana na se an na tiɲɛ don i b'a dɔn c'est comme n'a fɔ n'an b'a fɔ k'a cɛ juguya o ye c'est comme n'a fɔ après la révolution nous sommes au chômage ouais sini ni ne bɛ taa radio RFM na depuis bɔra sini de bɛ baara daminɛ parce que n'i bɔra kaso la sisan i bɛ tile kuru de ka tile kuru o kɔrɔ ka tile kuru ye jumɛn ye c'est que i f'i senna ka teliya i bɛ fan bɛɛ don ɲɔgɔn na i ye wagati min kɛ bɛrɛ la ka se ka kun o la temps perdu la ouais temps perdu la i ye wagati min kɛ bɛrɛ la i bɛna bɔ ka taa sɔrɔ kɛnɛ a ka bon kosɛbɛ parce que e kun sen bɛ dingɛ dɔ de da la ni sen bɔra yen ji o jiginna fɛ dingɛ da bɛ bonya de m'a fara ɲɔgɔn kan cogo jumɛn na ka bɛn wagati ma wagati min bɛɛ bɛ ka kule pugoma de ye mais ni si tɛ kojugu ye min ka gɛlɛn n'an ma se ka bɛn fɔli la dɛ n'o tɛ n'an bɛnna fɔli la ma se ni si tɛ kɔnɔdɔfili ko ye Mali kɔnɔ yan. n'an bɛnna fɔli la i n'i ka cakɛda maaw walima jamana yɛrɛ parce que gɛlɛya min bɛ cakɛdaw kan bi a bɛ jamana de kan parce que o de bɛ ka yɛlɛ cakɛdaw la donc cakɛda bɛɛ bɛ k'i nɔgɔn fili a dan mais a ma nɔgɔn c'est pourquoi an y'a fɔ ko mɔgɔ dɔ k'an dɛmɛ panneau la dɔw ye weleli kɛ nka an m'u ka ŋaniyaw ye fɔlɔ dɔw t'a yira nka u tɛ bɔli kɛ bon parce que Mali kɔnɔ yan n'i bɛ nin ɲɔgɔnna panneau sigi radio sanfɛ voilà ka radio sanfɛ panneau sigi pour que an ka se ka baara kɛ tabarikala parce que n bɛ nin fɔ kun jumɛn na ni an ma baara daminɛ mɔgɔ ka kibaruya sɔrɔ a sɔrɔ cogo la mɔgɔ ka dɛmɛ an tɛ se ka fɛn fɔ mɔgɔ ye parce que u ka dɛmɛ bɛ sumaya parce que an tɛ kibaruya sɔrɔ a sɔrɔ cogo la n'o tɛ an bɛ groupe min kan bi radio RFM na 25 caviar de don a groupe valeur ça fait 6 700 et quelques mille francs producteur ka groupe sannen de don tabarikala radio baara sira fɛ ni kɛlɛ ninnu sira fɛ k'a daminɛ an ye kɛlɛ daminɛ don min ko fo bi an ma foyi ɲini malidenw fɛ musaka bɔli la kɛlɛ in kɔnɔ ko ma d'a ma tabarikala panneau ɲini a bɛ sɔrɔ a ɲini n'Ala sɔnna panneau bɛ sɔrɔ wa lawasa bɛ na nin bɛɛ kɔfɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ ni Ala sɔnna i ka baara fɔlɔ bɛna kɛ mun ye sini n'i bolo don baara la baara fɔlɔ bɛna kɛ ka baarakɛlaw fo baara fɔlɔ bɛna kɛ n ye boli min kɛ kibaruya minnu ni o sɔrɔla k'o kibaruya dɔ tulo kan baara fɔlɔ bɛna kɛ k'Ala fo k'Ala barikada ka tila k'a yira la k'a fɔ ko an kun ye baara min ɲɔnkiri ka sabu kɛ ni lajarabili ye an bɛna an bolo don baara la wa an t'o kɛ ale Ala fɛnɛ kɔ donc k'a ɲini o Ala fɛ a k'an bilasira yaasa jɔrɔ ni hami min b'an na an ka se ka kɛ maa ye ka fanga sɔrɔ ka se k'o hami ta sini baara bɛna k'i kun dɔn n'o de ye ne ko yɛrɛwolo a bɛ dabolo jumɛn na bi aw ka tɔn politique kuma bɛ se ka fɔ sisan a wulila politique kuma bɛ se ka fɔ nin yɔrɔ la an bɛ hali bi ni jɛmukan kelen fo bɛnsɛmaw don bɛnsɛma minnu don a b'a famaw fana b'a dɔn k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw ka laɲini don parce que an kumana jamana kɔnɔdenw tɔgɔ la ne ma fili le 2 juillet tarata tɛmɛnen araba min dar'o kan walima araba min dar'o kan o kunɲɔgɔn jamana ɲɛmɔgɔw ye a wuli ka bɔ yen
parce que an ko a ka ka wuli jamanadenw ka ɲɔgɔn ye ka se ka bɛn ko la jamana ka taa ɲɛ donc ɲɛmɔgɔ ye baara min kɛ u ka fo baara la sisan politiki kuma bɛ se ka fɔ ala bɛ se ka fɔ wagati min na n'a kun ɲɔngirilen don a tun bɛ ka fɔ parce que a baara jɔman nɔgɔn parce que hali président tun bɛ wulikajɔ fɛn fɛn la ministre fɛn fɛn tun bɛ fɛn fɛn la CNT mɔgɔw tun bɛ wulikajɔ fɛn fɛn la nin bɛɛ politiki baara dɛ donc o siratigɛ la n tun bɛ fɛ ka jalaki dɔ bi an ka politiki mɔgɔw kan nin yɔrɔ la n bɛ jalaki in n bɛ sɔnni sigi a kan parce que i b'a dɔn ko min kɛra Mali la maa minnu si bɛ kɛ 200 minɛ ni 400 minɛ la ka taa zone ta k'o sigi an kɔnɔ olu mɔgɔ kelen de tila k'u dabara ta tugun k'a fɔ ko politique y'an ka jamana ci ka taa sɔrɔ u b'a dɔn ni ala cɛ u ma voté maa ye min ye ala kama u ma voté maa ye danbe kama k'u sigi fanga la ka bɔ ala k'u da i b'a caman ye k'u kuma fu daji bɛ kanga mais u ka ɲɛnɛmaya bɛɛ kɔnɔ u ma voté cɛ si ye fasoko kama n bɛ fɛ ka min fɔ malidenw yɔrɔ la politique mɔgɔw yɔrɔ la cɛ k'u cɛ siri quoi n'i bɛ politiki kɛ k'a kɛ n'i t'a kɛ i k'i ɲun bɔ a la quoi i tɛ se ka politiki kɛ k'a fɔ k'i bɛ sigi ka mɔgɔninfin ɲɛkun lajɛ ou bien k'i bɛ politiki kɛ ko pour que i ka diya dɔ ye ou bien i ka goya dɔ ye quoi politique ma dabɔ o kama tu le fais ou bien tu le laisses c'est-à-dire que tu fais la politique ou bien tu laisses la politique ouais an ka politique mɔgɔw dɛsɛra k'o tiɲɛ fɔ ka kunaman fɔ jamana kɔnɔdenw ye ko parce que o mɔgɔw b'u ka voix la i ka voix tɛ sɔrɔ tan tant que jamana kɔnɔdenw ma kɔgɔ hali ni e y'a sɔrɔ u b'i pousser k'i kɛ zon ye parce que n bɛ ka fɔ kun jumɛn kan ma san 2013 k'a yira sifu na ko an bɛ se ka ko dɔ kɛ ko choix tɛ ne kɛra candidat ye wasaden kala ta la commune in kɔnɔna na mais n ye jeunes ye ɲɛkisɛ la minnu bɛ k'a fɔ politique mɔgɔw an ka dugu ci n'u ye ta ka binna zon ka nafolo nɔfɛ n ye musow ye minnu kan bɛ politique mɔgɔ y'an tɔɔrɔ ni sɔrɔ i b'a kalama han i marche tafe kelen u b'i ka faso di b'a ci pɔw i marche tafe kelen b'a ci pɔw an ye yan dutigiw alimamiw dugutigiw an ye nafolo nafa yan olu biiri kama k'a fɔ ko politiki mɔgɔ y'an ka jamana ci tu mɔrɔ mais politiki mɔgɔ n'o don parce que mun ye politiki ta ni musalaka ye quoi musalaka tɛ nin fɛn ninnu na a kɛ sa i k'i jigi da ala kan i k'i jigi da fasoden sɛbɛnw kan a bɛ ɲa donc o siratigɛ la yɛrɛwolo ye tɔn de ye tɔn min ni a ka bon de quoi c'est-à-dire que a dilanna cogo min na bɛn tɛ se k'a ti kuyatɛ tɛ se k'a ti cɛ tɛ yen yɛrɛwolo kɔnɔ ala ta kɔfɛ k'i bɛ se k'a ti i tɛ se ka sababu kɛ mun ye yɛrɛwolo min bɛ sini u t'a kalama ko dɔ bɛ yɛrɛ ko dɔ ye coordinateur ye ko dɔ ye yɛrɛwolo coordinateur yɛrɛ commune in na yɛrɛ o t'o dɔn yɛrɛ i b'a sɔrɔ min bɛ yen nɔ yɛrɛwolo kunna Gabon coordination minnu bɛ yen nɔ olu t'a kalama ko dɔ bɛ sɔrɔ commune 6 la ko tɔgɔ ko Baba Ɲame ko de commune 6 coordinateur ye parce que tɔn min don a tɛ n'a fɔ ko dɔ de ye wari k'a kun ka yala ka don mɔgɔ kan ka mɔgɔ sanga don a kɔnɔ hakilina de jɛnsɛnna minnu yɛrɛ hakilina kɔnɔ olu yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ hakilina in de ka bon ni nin bɛɛ ye c'est pourquoi ne ko bɛn tɛ se ka ci Kuyatɛ tɛ se ka ci cɛ Kuyatɛ taara kalo 9 de kɛ kaso la yɛrɛ olu ma bɔ a cogo la yɛrɛ Kuyatɛ an ye kibaruyaw sɔrɔ ko dɔw bɔra dɛ oui o kibaruyaw sɔrɔla komi an bɛɛ y'a sɔrɔ cogo min na mais olu kelen kelen ɲininka mɔgɔ 4 a furu ɲɛna siɲɛ caman ne yɛrɛ b'a fɔ ni mi kile bɛ bɔ yɛrɛwolo kɔnɔ ala tun tɛ dɔn k'i tun bɛ yen ni mi kile i bɛ bɔ yen ala tun tɛ dɔn k'e tun bɛ yen an bɛ segin a kan m'o dogo danfɛn si ye n ko ni tɔgɔ ni jɔyɔrɔ ni fɛn fɛn ye mɔgɔ bolo yɛrɛwolo kɔnɔ a dilanna de duguma a tigi b'a y'a yɛrɛ ka ko la n'o bɔra la le piédestal i jɔlen bɛ fɛn min kan n'o bɔra yen i bɛ tunu a bɛ kɛ i n'a fɔ ala deli dɔ de bɛ yen a Musa Jaabi bɛ minɛ ka bɔ i kan tuta la tata la ka sabu kɛ a bɛ sigi don min na cɛ an y'an kalifa fɛn caman na dɛ an y'an kalifa belebele ka belebele la quoi n'o ye Alahu ye k'an kalifa bɔkolo la k'an kalifa tiɲɛ na ka tila k'an kalifa cɛkɔrɔba minnu ni musokɔrɔba minnu ye nin kɛlɛ kɛ k'an kɔɲɛ k'an kalifa la o de kama an tɛ siran janfanci yɛrɛ an tɛ siran kalabanci yɛrɛ ɲɛ yɛrɛ an tɛ siran fasodenjugu yɛrɛ ɲɛ yɛrɛ
fɛn bɛɛ n'ala cɛ ko in y'ala ta de. Kɔti a teliyara de k'a fɔ dɔrɔn ko bɛn taara Kɔti taara olu bɛ bɛrɛ la ka sirin ka sɛbɛnw ye bɔlɔlɔ sanfɛ ten ko karisa bɔra an ma se k'a faamu quoi a teliyara dɛ. A teliyara mais a ma foyi tiɲɛ mais don n'a nataw la peut-être ni a tigilamɔgɔw ka ko dɔw n'a a fɔ wagatiw sera fɛn minnu tun labɛnnen don. mais a ma bali aw la aw y'a foyi ti bali. a ma na e kunna k'a fɔ ko ni e tun bɛ se ka nin bali. ayi ne tun t'a bali dɛ ne tun tɛ nin bali yɛrɛ fɛn bɛɛ n'ala cɛ o de kama kasoladon in kuma laban mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko a fisayara dɔɔni yɛrɛ t'a bali dɛ. e tun t'a bali. non mɔgɔ minnu taara yan'u ka taa ne ye kuma caman fɔ ka kɔn kasoladon ɲɛ. donc e tun ye nin ye. ne nin ko ninnu ci bali ka kɛ tɔn si kɔnɔ an ma ɲɛ tugu a kan ne ka maaya kɛ i ti foyi bali ka taa ka bɔ tɔnko la i ti foyi bali o la parce que tɔn ko ye fɛn dɔ de ye quoi. a ɲɛfɔ an ye dɛ. mɔgɔ naani mɔgɔ damadɔ olu k'a miiri par exemple sisan ne b'a fɔ mɔgɔ ye kuma bɛɛ tɛ kɔrɔfɔli kuma ye dɛ y'a ye n bɛ ka segin nin kan tan c'est parce que nin caman de fɔra ko aw kana miiri aw minnu ye staff ye i kana miiri don kelen ko aw minnu bɛna sigi mardi o mardi ou bien aw minnu bɛ sigi au commandement kɔnɔ ou bien comité de pilotage kɔnɔ ou bien aw minnu bɛna assemblée kɛyɔrɔ la i kana miiri kana sogo a la don kelen ko yɛrɛwolo dan y'aw ye quoi kana sogo la yɛrɛ n'i sogo la dɔrɔn i bolo y'a jɛ parce que o don alimamuw ka tɔnba dɔ bɛ jamana kɔnɔ délégation ba taara bɔ an ɲɛ n ka n'olu sigira de parce que y'a yɛrɛwolo mais yɛrɛwolo kɔnɔ fɛn dɔ fɛnɛ bɛ yan f'o ma ko allié. o de kama i b'a fɔ ni décision fɛn fɛn nana yɛrɛwolo kɔnɔ a tali ka gɛlɛn mun a tali ka gɛlɛn parce que fo a ka ci sɔrɔ ka bɔ Gabon a ka ci sɔrɔ ka bɔ Chine a ka ci sɔrɔ ka bɔ Bamana a ka ci sɔrɔ ka bɔ Kuremale a ka ci sɔrɔ ka bɔ Sikaso a ka taa a ka ca c'est à dire que c'est trop c'est à dire que a sensibilité ka bon parce que i b'a sɔrɔ sisan ko dɔw bɛ yen tɔn dɔw bɛ yen nɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ olu y'u ka tɔn yɛrɛ sɔrɔ yɛrɛwolo kɔnɔ kɛlɛ kelen olu ka tɔnw sigilen don kama de olu b'a kɔnɔ kama n'o wagati sera diyagoya la f'olu ka hakilina u ka sɛnsɛn ka s'a dan na de a tɛ se ka girin a tɛ se ka kɛ i n'a fɔ viremani vie ka boli vie nɔfɛ c'est à dire que e dannen don i yɛrɛ kun kelen de la min ka di i ye i b'o fɔ min man di i ye i b'o to yen i tɛ se ka sama ka taa an fɛ ka non o fɛn tɛ o tɛ fɛn tɛ oui donc o siratigɛ la an ka jate la an kun donna ka yɛrɛwolo to cogo min na bi i b'a fɔ ko dɔ farala a kundama kan parce que lannaya la kurayara lannaya dun ye fɛn ye a bɛ sɔrɔ ko kelen n'i y'a jɛ siɲɛ kelen i t'a sɔrɔ bilen mais k'i to lannaya kɔnɔ ka lannaya wɛrɛ d'o kan u b'a fɔ ko lannaya la kurala o sɔrɔ man di cɛ bɛɛ fɛ surtout tɔn bɛɛ fɛ lannaya kana tiɲɛ o de y'an bila ka kuma caman fɔ o de y'an bila ka sara caman ta parce que ni lannaya tiɲɛna a kɔlɔlɔ de ka bon quoi cɛ an ye bɛn ninnu de yan sa parce que i b'a dɔn yanni ka taa yɔrɔ jan kɛlɛ kɔnɔ kɛlɛ ka tiɲɛ ka fisa i selen yɔrɔ dɔ la fo mɔgɔw b'i kɛ lamɛn à travers le monde yɛrɛwolo c'est un mouvement international reconnu internationalement nkalon t'o la o de y'an se Burukina an bɔra Burukina ka taa Liban ka bɔ Liban ka segin ka na Bamakɔ an kun y'an ka minɛn ta ka taa Burukina ne ni dɔw mɔgɔ fila ka bani kun ka taa Niger n'an bɔra an bɛ minɛn ta an bɛ taa Iran le 17 septembre o kɔfɛ an bɛna fɛɛrɛ jumɛn tigɛ o ye komi kɛlɛ wulila farafinna bɛɛ diɲɛ bɛɛ da donna a la maintenant sisan n'an bɛ taa sira kura kan o sira kura bɛɛ ka jate kɛ an ni minnu bɛ ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an kana an sigi ka lɔgɔkun kelen kɛ kuma ɲɔgɔnya la ka fɛn dɔ bɔ ka kɛ bɛɛ kun kelenna ye c'était pour le congrès panafricain an tun b'o sira de kan wagati kɛra an bɛ k'a fɔ ko muso dɔw denw daga sunɔgɔ i jɔyɔrɔ foyi t'a la i daga sunɔgɔ n'i sɛgɛnna i daga sunɔgɔ a to yen donc o de kama tɔn min bɛ bi a la ɲɛnɛmayara ka sababu kɛ hali maa minnu bɛ yen parce que i b'a jateminɛ tuma min na mankan in wulila c'est vrai ni mankan wulila diyagoya don fɛɛrɛw bɛ tigɛ maa yɛrɛ k'a fɔ k'aw tɔɔrɔlen don fɛɛrɛw bɛ tigɛ maa yɛrɛ k'a fɔ k'aw jɔrɔlen don parce que wagati min na an b'a dɔn ko tiɲɛnikɛlaw n'o ye farajɛw ka tiɲɛnikɛlaw ye fasodonjuguw minnu bɛ faso kɔnɔ olu ka tiɲɛnikɛlaw b'u sen kan ka tiɲɛni ɲini ka ɲɛsin an ma ni nin ko fasugu y'i sɔrɔ dɔrɔn
cɛ hey surtout ka fanga min to yen non d'habitude an ma ɲɛsin fanga de ma k'o kɛlɛ bon ni ɲɛsin fanga ma k'o kɛlɛ ko fila b'a kɔnɔ ni mi cogo dɔn ni sera a la a bɛna bi jɔnni bolo i t'o dɔn ni ma se a la i ka tiɲɛ bange wagati bɛ bɛn ka taa sɔrɔ peut-être ko fɛnɛ caman tiɲɛna jamana kɔnɔ o bɛ ladilan cogo jumɛn na donc diyagoya i bɛ kaso ta k'i sigi wagati bɛ na ko lajɛya ni ko lajɛyara min kan ka dilan fasoko la o bɛ dilan fasoko la i bɛna ye k'a fɔ o siratigɛ la parce que i b'a jateminɛ ko ni ala jarabi ko minnu ka bon ni o bɛɛ ye a b'o dɔn anw sigilen bɛ Burkina jamana kantigi n'o ye bi IBE ye anw ye tanuni min kɛ ka ɲɛsin jamana in taabolo ni jamana faamaw ma ka taa Liban ka o tanuni kelen ni k'a fɔ danaya bɛ se ka sɛmɛ ko dɔ la i ka bɔ o kɔnɔna na ka taa sɔrɔ i ye ci bila diɲɛ fan bɛɛ fɛ k'a fɔ ko an bɛ se ka jɛ ka baara ka farafinna baara wagati kelen ni n'a bɛ ni gɛlɛya kɔnɔna na foyi ti ye k'i sigi k'i daminɛ kow ka ɲɛmajɔ tafanw ka ye ko la jamana bɛ se ka bɔ cogo min na jamana ka bɔ cogo la foyi ti ye kɔ donc wagati kɔnɔna na ni dɔw fɔra k'a fɔ k'u bɛ futuni ko ka bɔ ko parce que u bɛ k'a ɲini ka tɔn ci tɔn min bɛ yen ni u kelen kelenna bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko diɲɛ mɔgɔ wɛrɛ ka danaya b'a kan wa mɔgɔ wɛrɛ ka jigi b'a kan mun tɛ malidenw ye c'est un crime hein donc mɔgɔ min ka ambition mana k'o ye i b'o tigilamɔgɔ to yen nka an y'a ye k'a fɔ jamana kɔnɔ dati ba fɛn fɛn tun bɛ yen aw tun b'a bɛɛ ɲɛnamaya yala k'aw to bɛrɛ la est-ce que o baaraw o kɛra kɛcogo la o baara tɛ se ka kɛ a kɛcogo la parce que minnu tora an kɔ mɔgɔ caman bɛ se k'a fɔ ko munna o m'olu kɛ a ka gɛlɛn dɛ a ma ka gɛlɛn mun na parce que n y'a f'i ɲɛna wagati min na jama yɛrɛ dafalen don ni décision nana a ta ka gɛlɛn ka sababu kɛ a bɛ se bɛɛ ma dɔw ka jate la bɛɛ ni kaso man kan kuyati ni kaso man kan n'u taara kaso la fɛn bɛɛ de bɛ jɔ fo ka bɔ dɔw ka jate la tɔnden dɔw ka jate awɔ ka jate o ye tɔnden de ka jate o ye jumɛn ye non u fɛ ko ye min ye o ye ko an ka tɛmɛ ni kɛlɛ ye parce que ko bɛɛ ni y'o fɔ k'a n'a sara o fɔra palais de la culture la k'a n'a sara k'o tɛmɛ ka kɛ ni kɛlɛ ye dɔw ka faamu kɛra o ye mais hali n'i bɛ tɛmɛ ni kɛlɛ ye i kan ka kuma jamana kɔnɔdenw de fɛ n'i taara kuma yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ f'i ɲɛna u ka lihala bɛ cogo di u ka lihala bɛ cogo di bon dɔw ka jate la aw fɛnw faralen ɲɔgɔn kan a ma nɔgɔn dɔɔnin mais an y'a ye k'a fɔ coordinateur minnu ni olu dɔw tununa olu coordinateur remplacé la olu activités kɛra minnu bɔra tɔn na kɛ ouais minnu bɔra u nɔra bilala yɔrɔnin bɛɛ o ka nɔgɔn yɛrɛwolo kɔnɔ ka nɔgɔn parce que yɛrɛwolo kɔnɔ coordinateur bureau de coordination tɛ yen c'est-à-dire comité de base minnu bɛ yen olu comité de base olu ka président ka ɲɔgɔn ye mɔgɔ min b'o présider o de wele ko coordinateur donc i b'a sɔrɔ i bɛ commune yɛrɛ kɔnɔ quartier dɔw mɔgɔ yɛrɛ t'a dɔn o e ka influence foyi t'olu kan influence min bɛ yen dɔrɔn o ye kunkilenna ye o de bɛ bɛɛ lajɛlen kan donc o siratigɛ la an y'a ye k'a fɔ wulikajɔ bɛ gɛlɛya u fɛ k'a sababu kɛ mun ye Bazu y'a fɔ an y'a mɛn k'an to yen fɛ parce que radio b'an bolo yen a tun bɛ jɛmukanw lamɛn awɔ n bɛ jɛmukanw lamɛn Bazu ko kabi bɛɛ ni Sidiki minɛna ko wulikajɔw kolo fɛkɛra la donc o tɛ yɛrɛwolo yɛrɛ kɔnɔ yɛrɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna na wulikajɔw kolo fɛkɛra o parce que kɛlɛ mɔgɔw ye ko dɔ de ye ka da ko dɔ la mɔgɔ dɔ sababu la bon n'u ye nin gɛlɛya fasugu sɔrɔ ni ɲɛfɔli ma kɛ a ka gɛlɛn mɔgɔw ka walawala dɔɔnin mais donc o de kama minnu tun bɛ kɛnɛma wagatiw u y'a dɔɔnin kɛ mais a ma se ka kɛ i n'a fɔ bɛɛ bɛ sigi n'a ye wagati min na bon wagati yɛrɛ fɛnɛ hali wulikajɔ yɛrɛ fɛnɛ jamana kɔnɔ siranya kobaw don parce que siga barika bonyana mɔgɔw ɲɔgɔn cɛ donc o n'o kan kow kolo fagara ka sababu kɛ ok an y'a ye panafricanisme kɛlɛ n'o ye farafinna ka yɛrɛya bɛ se ka sabati cogoya min na maa minnu bɛ yen n'olu b'a ɲɛfɛ i b'a fɔ bɛn jamana wɛrɛw la k'i ni seba ninnu ni fɛnw i b'a ye k'a fɔ a caman bɛ yen u si tɛ bolo ɲuman kan k'a sababu kɛ u hakilinaw ni i b'a sɔrɔ a caman bɛ bɛrɛla ou bien wulikajɔw bɛ ta k'u sɛgɛrɛ jamanaw kɔnɔna la yala aw ye nin kura don panafricanisme na farafinna yɛrɛ kɔnɔna la ka ja diɲɛ fan caman fɛ nka est-ce que bi aw yɛrɛ bolo panafricanisme kɛlɛ kan ka taa sira min fɛ a b'o fɛ sabula hali kɔsa in na Kɛmi Seba ale bɛ a
kɔlɔlɔ dɔ kɔnɔ o b'a to ni an b'an da maga o fana la i b'a ye o yɔrɔ ye cogo di Masi b'a ye k'a fɔ n'i ye farafinna ta k'a lajɛ ne bɛ fɛ dɔrɔn min ka faamu jamanadenw fɛ o ye an ka sɔn ka bɔ juguya kɔnɔ n'o tɛ nin ma daminɛ bɛn na a ma daminɛ Kimi Seba la a ma daminɛ Kuyatɛ la kabi l'Amérique jamana kɔnɔ maa minnu bɛ n'o y'an bɛnbakɛw ye n'o taara kɛ jɔn ye maa minnu sɔnna ka wuli k'u jɔ farafinw ye a caman ka mɔgɔ la nɔgɔra farafinw ni u bɛ minnu kɛlɛ farafinw nɔfɛ olu fɛ a bɛ n'a fɔ o laada ye kɔrɔ o laada an ka fɛɛrɛ kɛ ka wuli ouais an ka wuli quoi tu sais pourquoi nin dusukasi ni nin dimi minnu donna la an b'a ɲini ka ɲina k'a ɲini ka yafa parce que a kɛra e min na ne ma yafa a bɛ kɛ tiɲɛ ye quoi a bɛ kɛ taabolo de ye a bɛ jidi di o siratigɛ la i bɛna mun ye i b'a ye k'a fɔ n'i bɛ nin kɛlɛ kɛ c'est comme ne ma bɔ k'a f'i ɲɛna sisan arajow ni telew ni kunnafoni carila fɛnw minnu an dɛmɛ k'a kɛlɛ bi an b'a gɛlɛya kɔnɔ bi an b'a gɛlɛya kɔnɔ kasɔrɔdenw bɔra a la a tacogo de ye nin ye c'est comme i n'a fɔ kɛlɛ min don e bɛ ka minnu kɛlɛ n'olu bɛ k'i ye k'a fɔ ko i ye jugu ye o ni i bɛ k'u kɛlɛ minnu kama ou bien minnu tɔgɔ la cɛ i y'olu fila a bɛ n'a fɔ i bɛ jugu fila ɲɔgɔn cɛ quoi o de ye Patrice ninnu b'a ta yan o de ye coup d'état kɛ Kwame Nkrumah fo ka na kɛ Laginɛ sigiden ye o de ye Sékou Touré dɛsɛ ka se ka Laginɛ k'a kanu ka kɛ min ye o de nana wolo ka Sékou Modibo Keyita k'a minɛ ka taa bila san 9 kaso o san 9 kɔfɛ a kɛra kaso su ye a bɛ taa ni quoi donc ani nin bɛ taa yɛrɛ de quoi farafinna yan farafinna ka kunbaboden min bɛ se k'a ka kɛlɛ s'a dan na e cɛ man ca dɛ tariku yɛrɛ la a man ca a ma jigiya k'a fɔ nin bɛ s'a dan na ka sabu kɛ mun ye ko dɔ minɛn dɔ jiginna mɛ a ma bɔn o de kama an ma jigiya k'a fɔ an ka sɔn an jamanaden damaw n'an bɛ fɛn o fɛn kɛ an ka bɛn a la an ka sɔn mara cogo dɔw bɛ yen minnu ye farafinna sɛgɛn i ka lajɛ ma farafinden minnu sɔnna ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ kɛ k'u tɛ sɔn farajɛw ka jɛnya ma olu sira dir'u ma sariya fɛ k'u k'u tɔgɔla dugu sigi n'o kɛra Libéria ye o labanna guerre civile la san 10 ni kɔ tantan i ma nɔgɔ dɛ tiɲɛ don anw mana fara ɲɔgɔn kan wagati o wagati k'a fɔ k'an b'a bisigiya ko mɔgɔ dɔ de y'an ka gɛlɛya ju ye o kɛlɛ fɛn o fɛn kɛra an fɛ an ye sɛbɛya sɔrɔ a bɛɛ la mais n'a nana se ko o kɛlɛlen kɔfɛ ko an ka sigi ka bɛn ka sira dɔ ta kuma ka ca donc ninnu ye majɛw de ye nin ye kibaruyaw jɛnsɛnni ye jamanadenw ka talikɛ ninnu na parce que n'u ma talikɛ ninnu na i b'a dɔn Mali kɔnɔ yan nɔ il y a les falsificateurs de l'histoire minnu bɛ tariku ba yɛlɛma u bɛ lɔfɔ yɛlɛma k'a k'u ni dɔngɔ ye i b'a dɔn mɔgɔ minnu don wa kow bɛ kɛ wagati min na o y'a sɔrɔ u bɛ sunɔgɔ la cɛw tɛ ko kɔnɔ wa i b'a ye k'a fɔ u ka jɛkɔnɔtiya kama hali lamɛnni ala m'o lɔnniya d'u ma olu tigilamɔgɔ de bɛ wuli ka ko bɛɛ tiɲɛsɛn k'a la tiɲɛ n bɛ fɛ k'o f'i ye ka da kun jumɛn kan tu sais i bɛna ye Amadu Seydou Traoré Amadu Jikɔrɔni ninnu ni Mali ko la olu ta laban kɛra u b'a ɲɛfɔ de min kɛra kunun parce que olu tigɛ kɔra ka bɔ a la tigɛ kɔra ka bɔ a la u ka fɛn lalamɛ u tigɛ kɔra ka bɔ a la bon o ɲɔ ɲanen na an ka jamana kɔnɔ a y'a taabolo yɛrɛ de ye bon n'o kɛra taabolo ye i b'a sɔrɔ kuma caman a bɛna to minnu bolo n'o ye a bɛ fɔ sisan k'i ka ko bɔ kɔnɔnɔndi bolo k'a di darondi ma a bɛ taa firi fo mɔgɔw bɛna nkalon da ɲɔgɔn na u bɛ ka nkalon min da ɲɔgɔn na bɛɛ b'o dɔn wa ko fɛn o fɛn ye kɛra sababu ye ka wulikajɔ kɛ n'i bɛ ka binna ko bɛɛ bɛ gɛlɛya kɔnɔ bi
o tɛ tiɲɛ yɛrɛ Asimi min Mali président la bi Asimi ni Mali président mais u t'a la dɛ Sao Kamara le ministre de la Défense à la o t'a la dɛ c'est fou ça n'a rien à voir avec Ibeka Bine Ibeka yɛrɛ mun kɛla bi na ni ye bi fɛ ka yira k'a fɔ k'Ibeka yɛrɛ k'Ala de bɛ ka Ibeka ka kɛlɛ kɛ a binnen kɔfɛ Ibeka yɛrɛ mun kɛla bi na Amuro ye jɔni bin pour qu'ale yɛrɛ ka bin o n'o don pour que Amuro binnen kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ ko mɔgɔ ni sira ta olu bɛɛ ni ɲɔgɔnna si kasara sɔrɔ donc an t'a dɔn sisan k'a fɔ ko sira ko kasara de don wa donc o sira ko kasara min don f'an k'o bɔ yen de an b'o de saraka k'o bɔ yen sira in ni kɔlɔlɔ don nka kɔlɔlɔ yɛrɛ ta yɔrɔ ye min ye kɛlɛ ninnu kɔfɛ a bɛna fɔ an yɛrɛ de bɛ fili k'o ta fama parce que Modibo Keyita ninnu ko k'an k'an yɛrɛ ta a ye dɔw yɛrɛ ta kɔrɔ kɛ min ye ko n'an ye indépendance sɔrɔ dɔrɔn kɔnɔni bɛ mɔ sanfɛ ka bɔ yan mɔlen an b'a dun sɛnɛfɛnw bɛ falen yɛrɛ ma an b'a karama dun dɔw y'a miiri k'a k'o de ye quoi mais Modibo kelen kan k'a fɔ ko yɛrɛ ta kɔrɔ de k'i cɛsiri ka baara non dɔw ko ye jɔnya ye Modibo ka wagati Modibo ka mangoya dɔ kɛra ko a ko mɔgɔw denw ka taa kalan diyagoya la ale dun b'a dɔn ni kalan ma kɛ an tɛ se ka ko ninnu dalafa farafinna ka tɔnba bɛ sigi don min na sen kan m'a faamu o don Mali kelen dɔrɔn de kɛra jamana ye jamana min masakɛ taara avion na o kɛnɛ kan o ya Mali Modibo Keyita bɛ bɔ don min na o y'a sɔrɔ avion 11 de b'an bolo Air Mali mais i bɛna mun ye o Modibo min y'a cɛsiri i bɛ se k'a fɔ san 8 kɔnɔ ka se ka fɛn lada an bɛ se ka an sinsin min kan o Modibo ko lana kɛ ko hali maa da tɛ se ka don kuma la anw kɛlɛkun dɔ kɛra ko parce que k'anw ko Modibo y'a bila yɔrɔ min na k'an bɛ tɛmɛ n'a ye a ye baara bila yɔrɔ min na k'an bɛ tɛmɛ n'a ye u nana kɛ Modibo ye nin kɛ tan fɛ Modibo ye nin kɛ tan fɛ mais baara min kɛra n'an ko k'an bɛ tɛmɛ n'o ye ayi o fana tɛ kɛ jɔnɲɛma ye jamana de don jamana min den fanba bɛ sɔn ka ban tunya la ko ka sababu kɛ ko a bɔra mɔgɔ min da ou bien ka sababu kɛ k'a t'i fɛ dɔrɔn ou bien ka sababu kɛ e tunya min fa t'a fɛ dɔrɔn an b'o jamana de kɔnɔ donc ninnu bɛɛ ye tare de la société de ye ninnu bɛɛ ye taabolo de jamana kɔnɔ n'i bɛ wuyangili kɛ n'i bɛ yɛlɛma kɛ n'i bɛ nin kɛlɛ fasugu kɛ i bɛ baara kɛ ni nin bɛɛ ye k'a sɛbɛn nin i bɛ si ɲɛna ka tile ɲɛna ka su tagama ka tile tagama ka jamana ɲini k'a dɔn il faut être capable de se plonger dans la psychologie du peuple n'a sɔrɔ i mago de bɛ k'a ka dilan dɛ ni mago de bɛ k'a ka ɲa de ni mago de bɛ ko an kana to a la i bɛ nin ɲanima goro kɛ walasa an ka se ka jɔ ka sababu kɛ jamana min nin gɛlɛya de kɔnɔ nin gɛlɛya fin ma se e k'a jateminɛ don min na bɛn ni kuyate bɛ minɛ cɛ kuma dɔ kun y'an ka jamana kɔnɔ bi i tɛ cɛsi sɔrɔ bi ko min b'a la kale i tɛ cɛsi sɔrɔ bi ko min b'a la kale yɛrɛ awɔ mais ala nkalon dɔlen kɔfɛ o tɛ yafa deli tabarikala wala nkalon dɔlen kɔfɛ u b'a fɔ barokɛyɔrɔ la hali u t'a fɔ kɛnɛma dɛ u b'a fɔ u den k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna parce que on aime entretenir la méchanceté entre les gens les gens sont foncièrement méchants jamana in gɛlɛya dɔ ye juguya de f'a ka kɛlɛ de ye wa kɛlɛcogo dɔ ye fo mɔgɔw sɔn ka f'u ye quoi i bɛ ka min kɛ juguya de don tu es méchant a bila a tɛ faso jɔ Amadu kɔnɔ dɛ so ne bɛ se k'a faamu cogo jumɛn na maa maa bɛɛ Mali kɔnɔ yan k'a kɛra wulikajɔ sababu ye ko Ala ye si d'a ma Maliyɛnw y'a ɲini k'a bɛɛ lanɔgɔ tabarikala an bɛ taa ɲɛfɛ an y'a ye k'a fɔ nin dɔgɔkun in na aw kunbɛra kosɛbɛ kɔnɔbugukaw olu fɛ yen u bɔra kosɛbɛ mun de tun bɛ yen événement na sugu jumɛn de kun fɛn min ye Konebugu ye a Konebugu de don Konebugu Masi b'a kalama ko ne taara ale bɛ fan jumɛn fɛ Konebugu filɛ yɔrɔ min n'an b'a wele ko UNPP o kɔfɛ ka jigin Bamakɔ yan dɔ kɛ Bamakɔ yɛrɛ don mais kabako de bɛ yen dɛ mun bɛ yen Masi ja hɔrɔnya ma ban hali bi cɛ Masi ja hali bi ladira ma ban cɛ Masi hali bi ja dugutigiw bɛ yen minnu bɛ hami dugu la cɛ Masi b'a dɔn ko kɛmani kan kaba ten quoi mais i b'a dɔn le 7 juillet Konebugu na dabali banna cogo di ne b'a mɛn ko Konebugu k'a fɔ ko
dugukolo mankan bɛ yen mais k'a fɔ ko dugukolo mankan in sirilen don ko o bɛ fɛ ka yɔrɔ ka lotissé mais ko yɔrɔ min ni n'a sɔrɔ sa ko sira bɛ bɔ ko sira bɔli kan ka kɛ ni minnu ka sira bɔra minnu kan k'olu kan ka taa lakuru yɔrɔ min na m'a fɔ ma n'a fɔ ma ko recasement ko bɛɛ bɛ yen mais ni dabali banna lotissement ka kɛ ni lotissement fana kɛra minnu ka yɔrɔ bɛ na ci olu kan ka sigi yɔrɔ min na o fana bɛ yen mais dugutigi de y'o bɛɛ prévoir dugutigi y'o bɛɛ prévoir a ma d'o ma dɛ dugutigi ye cɛkɔrɔba de ye bi a ma d'o ma dɛ dugutigi ye mɔgɔ ye bi min sen bɛ k'a dimi a ma d'o ma dɛ dugutigi de ye mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ yen n'a bɛ ka kunna wari bɔ k'a ka denbaya kunna wari bɔ a kan ka musaka min don a ka denbaya la k'o kumanen o ma ka wuli ka jɔ kɛ bi pour que mɔgɔ minnu kɛra nin yɔrɔ sigibagaw ye olu ka se ka lafiya bi mais ni dabali banna mais min dabali ban cogo jumɛn na i b'a ye k'a fɔ ko dugutigi min bɛ k'o yɔrɔ kɔnɔ gɛn faso ka baara o dugutigi bɛ tila ka tɔɔrɔ sɔrɔ a nɔfɛmɔgɔw bɛ tɔɔrɔ sɔrɔ sigida sifinnaka minnu faralen don a kan k'a dɛmɛ nin baara olu bɛ tɔɔrɔ sɔrɔ fo a denw bɛ tɔɔrɔ sɔrɔ ne ko a bɛ sigida fɔlɔ de fɛ sigida filanan a b'o de fɛ a b'o min fɛ i b'a dɔn ko nin yɔrɔ la n bɛ tɔn fɔ tɔn min wele k'a fɔ ko collectif pour l'émergence de la commune 2 à présent o ye Ablaye Diop ye secrétaire général Balayira ka taa se fo ɲare ninnu ma u ye tabale gosi ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan commissaire bɛ yen mairie ka représentant bɛ yen dugutigiw an ka ɲamakala tɔnbaw ka mɔgɔw bɛ yen bɛɛ nana ɲini k'a fɔ ko sisan nin kibaruya ka jɛnsɛn yaasa ɲɛmɔgɔ ka wuli k'u jɔ mun na parce que dugukolo min bɛ yen n'a a tigi dɔnnen don parce que an ka jamana kɔnɔ i b'a dɔn ko o ye nkalon tigɛ ka namara don ko dɔ la o ye jumɛn ye et puis an ka dugutigiw y'a laja o ye jumɛn ye ko bɛɛ nana de a ko k'ale ɲɛriw nana de e ka nin kafira kuma lajɛ ma jɔnni ko ko mɔgɔw cunna ka bɔ sanfɛ a fɔra de ko i nana dɔ mɔkɛ ka tu tigɛ n'o de kan ko i nana de min bɛ wele ko dugutigi k'i k'a bonya quoi ko parce que don min olu bɛ sigi yen quoi o y'a sɔrɔ ko sajugu de bɛ yen o don y'a sɔrɔ mɔgɔ t'a miiri ko mɔgɔ bɛ se ka sigi yen o don y'a sɔrɔ tufin de bɛ yen o don y'a sɔrɔ nɛnɛ de bɛ yen o don y'a sɔrɔ su man di tile man di sigifɛnjugu bɛ yen e nana ko olu y'a tigɛ k'a kɛ sigiyɔrɔ de e nana o nɔ de kan a jalen na ko e nana de k'i ko bonya simolola i ko bɛɛ nana de k'a feere jɔnni ko jɛ bɛɛ tunna jɔnni ko kuma jumɛn fɔra i ɲɛna yan donc o siratigɛ la i bɛ mun ye an ka jamana ba kɔnɔ dugutigi n'i y'an ka jamana sariya ta sariya fɔlɔ-fɔlɔ ye lalala sariyaw ye mais bi o lalala sariya an b'an yɛrɛ ɲininka a kolo giriya a ka kolo ka girin ka taa se fo kundama jumɛn na wa i b'a ye k'a fɔ ko an ka dugutigi min don a kalannen don a ye ko dɔn il a servi dans l'armée donc a ye sɛbɛnw ɲini a ka dugu la sɛbɛn min bɛ se k'a to baara bɛ nɔgɔya bi n'o ye ka yɔrɔ lotissé mais an bɛ kibaruya minnu b'a kɔrɔ o de ye kɛnɛ min bɛ yen n'i y'o bilalen don siniɲɛsigi ye dɔw b'a fɔ k'u bɛ kunun gulɔ an ye kibaruya sɔrɔ ko minnu taara u ka yɔrɔ jɔ yɔrɔw la min ni sira yɔrɔw don ka b'a fɔ wagati u foro ɲɛna ko wari b'u bolo ni baara ko k'a bɛ avancer k'olu bɛ tiɲɛni kɛ k'a lajɔ mas ninnu bɛɛ de ye kɛwale ye an ka faso kɔnɔ an bɛ ninnu bɔ yen de n'an ma ninnu bɔ yen faso tɛ k'an bolo mas n'an ma ninnu bɔ yen ne Kuyate ye jamana in yala ka du cilen ye ɲɔmasa du de tun don ne ɲɔmasa du mais i b'a dɔn min y'a ci ya bɛntarakiw ka fa ka dugukolo kan den minnu n'olu ye kamalen jɛmuw ye n'olu de ye du sɛnɛkɛla denw ye u bɛ minɛ ka datugu kaso la san 5 san 6 du bɛ ci i fa ka dugukolo nɔfɛ wagati min na i bɛ kaso kɔnɔ a bɛ ka f'i ɲɛna ko i fa ye tiɲɛ min to yen ni diɲɛ bɛɛ bɛ se ka seereya k'o tiɲɛ kɛra nantankolon dɔ sago ye donc mas an ka sɔn n'an bɛ ko o ko kɛ diɲɛ kɔnɔ an ka nin yɔrɔ ninnu matarafa parce que kun tɛ diɲɛ labɔ la ni hadamadenw tɛ bonya ni danbe ye tun tɛ diɲɛ labɔ la ni hadamaden tɛ bonya n'i ka hakɛ ye tun tɛ diɲɛ labɔ la ni maninfin ka sɔrɔ min n'o ladannen don ye n'a sɔrɔ k'a fɔ k'i tɛ se ka lakana
Jenny. Mais non, connaît beaucoup de goûter quand il faut. Mais il va donc mourir. Ani mourir dont il cligné. Mais il faut MCA Dara qu'on a tenu quoi. En 2019, on allait qui Yoruba Kaye qu'a fait construire une prison. Qu'a formation mais quelque chose comme ça. Nous comme mourir tenir on va dire qu'on a passé mourir tenir on dort. Mais Yoruba est, bah Yoruba do. Yoruba ba birina fa Yoruba gansan do quoi. Mais t'as clair Kaye. Yoruba be se bi comme aya ye dugu do kono. Ale rebi se ke bi ka saba mbo. Ka dugu ka sawe dugu ko mi na be ka doya no febi na be ka tora no febi na na ka dema be ka kolosra no febi na ni jeunesse do be ka kolosra no febi o dugu ko ale be se ka fere ka sawe to ya mara babu awo ale be se ka ke na ma soma ale ma soma quoi ni gela kle bayna ni je kura kle bayna ni kle mina ni dugu ko kera sawe non mais ne rensi kala je no ngome mais tadi mo kon finga na refa ka nyane quoi parce que ni marana il donne ibina mouye la drouille non connaît beaucoup d'outils ka fo ka jeunesse fo nadirido non mais ngat sakala kale mi ni mes mi ka fo ka toto muna parce que dugukolo ko be nyami ma bi dugukolo be se ka minga dugukolo la bi na le sona bi ka fara cheningo la ka ba se ka mi soro bi ale la ka choro ba ka je be ko ni bikela non ni ala ka maye ye non mais masini ala ka maye mais mon ami n'a fera qu'à faut que administration faralentale kan kasi kan nkondo bala o de mon maro buguni kaw olu fana fe anya ye ka fo madobe ni o ye jaka samsa samaki ale koni dugolo dima buguni ko fana kra ni sunja ko de non mas bi on tume buguni buguni ngako ko afolo sima ajarani parce que buguni ko beba kala ma ko bi kamna kuma taya tiendu nyere be kuma ye rajula dimanche 10h30 mais mi ami chez ego nigo ko ga buguni ga président bi ma se kara kanida am so ga buguni président mais mo ya santi chugo la ne ga jati mino kono ka fo buguni ila menen doye non la menen do cher la tabarkala yo fulike ka fo ko nga fiye ko jarani masi baro ni dugu kulo yela dude mais ne ra hayle kun dalara ala du tari amena ngaledu ni na croya chugo mine bodo afan de kunu ne re bora kalama jonye dugu kulo ndi bagaye kunu adira amena ke amadi amena de mais mogo de wola no sibi ka fo sibi ni la vie sibi RFM na be chômage technique là on be chômage là mon frère prendre mon flow ay quoi tu ma fo ka ba voilà a fo ka ba bena pano be installé c'est quoi tu veux barra de machine la mo be pano là oté c'est un chômage galant un chômage il a un chômage c'est un chômage galant na be yana go ni ay wa ka ti chômage là chômage les rêves chômage là on bola kata buguni avec kalonani bo ale de ko sibima sibi ni ko ati ayro soro domina ka bo kasola me dugo kolo la ya Allah ne bodoni sibi go koni tigibe ni fok mabe ya to fo ne bodo a soro na akli to yara la ne ma to en capté do ko yoro dum ngo buguni ngalamdullah ani do ke o fala ke sa abi do ko fla bango si ma ngo antala jang na ke ni mo ko ma ki mo ye nek na ke wara ngant tanga buya korbote ala ke ngo si ma ngam taka bebi do yama tabarkala yalo che anyi kibara soro ko wadi mali fune mo go bana ango sanfanga bolide kata ni ko nyele bo ka kana jona ka benima abana ne re boli buguni ne bolo ko mi se ka ndaka la seme doni nga message ni wolele ni do ni so jaw ni do jorle do awa ko ko tebna mo fo shuna to na mo fo shuna to ambo do be luti fa ko ma blere parce que ko kaso ko funa ga gire non ya kaso mbane na la ga je mas antara buguni toy nyaay sore
an tato radio aran parla message nana k'a fɔ k'an ka nali bɔra tɔgɔ sɛbɛnna n ko y'a faamu sisan a kɛra wajibi ye ala y'a kɛ dugu jɛra an y'an sen fan taara Buguni an talen Buguni an bisimila ale saga kelen tabarikala t'a dɔn boisson ale bɛ dun wa a bɛ min wa an t'a dɔn an kɔni boisson kɔni an y'a min tabarikala an tila ka taa yalasa kɛnɛw kan kɛnɛ nemalenba a banna ani gitɔrɔn cɛman jan tabarikala n tun bɛ laseli kɛ kuma dɔ la ka ɲɛfɔli kɛ ba ni mono cɛ la ba ni kɔ k'a fɔ k'a tɔgɔ dɔn ba ni mono cɛ ɲɛ b'a kalama k'u taara an sigi ba ni mono de cɛ kɔ bɛ yan fɛ ba bɛ yan fɛ a banna i ye min laɲini ni fiɲɛ bɔra tilebin fɛ a bɛ ba fiɲɛ saba k'a la n'a bɔra wɔɔrɔ a bɛ sɔrɔ ka na a bɛ fiɲɛ ta ka surun kɛ sɛnɛkɛyɔrɔ ɲuman de dasilen n'o ye tabarikala an b'a fɔ n'o ye Jakasa Musa ye k'a fɔ k'an de ladutigiya k'a fɔ dugukolo dili la ka tila k'a fɔ ka sababu kɛ mun ye i b'a sɔrɔ dɔw b'a miiri ko an ka mɔgɔya i b'a sɔrɔ dɔw a bɛ kalo damadɔ bɔ dɔw y'a miiri ko an ka mɔgɔya banna komi si n'a fɔ u tɛ mɔgɔya giriya dɔn olu ma Nelson Mandela tɔgɔ dɔn u m'a dɔn dɔw m'a dɔn quoi masi b'a kalama ko an bɛ jigin ɲɔgɔn na o de kama ne tɛ se ka juguya kɛ mɔgɔninfin na quoi u b'a wolo cogo de bolo masi se foyi tɛ jɔnni ye setigi Ala dɔrɔn de kana mɔgɔ si juguya ka sababu kɛ k'i b'a ye minɛnin dɔ kɔnɔ n'a ye min kɛ n'i kan ka latɔn a la i b'a latɔn a la mais i kana juguya quoi a bil'i kunna k'i ka bon mɔgɔ dɔ ka juguyali ma kini dugukolo kibaruya selen bɛ Ala dɔw tɛ sunɔgɔ su na mais pata sɔrɔ ma foyi kɛ dɛ ko parce que n ko k'ale ka walita to a bolo ne ka kɛlɛ o dɔrɔn de o sinon ne mɔgɔ se mɔgɔ ma mun na n ti fa dɔn n ti ba dɔn n ti dɔwɛrɛ n ko foyi ti ka foyi la n ko k'i walita t'o bolo ko kiri ka tilen jamanadenw ka sɔn ka ɲɔgɔn minɛ an ka jamana jɔ a banna k'o tɛ ka fɔta a bɛ tɛmɛ nin kan mais dɔw de ko k'an b'o min fɔ de k'o de ye masiba ye k'an b'o kɛlɛ min na de k'o de ye tɔɔrɔ ye olu kan et puis an b'o fana bila kun jumɛn na k'a fɔ ka sababu kɛ a ka nin geste ye mɔnɛ bɔ an na tabarikala nin geste kɛra sababu ye maa wɛrɛ fana ye layidu wɛrɛ ta n'o kɛra don min na o nana kɛlɛ ni Ala sɔnna a ma dɔ ko ni dɔ ye dugukolo di ayiwa an b'o la a daminɛra o ni y'a daminɛlen ka taa an bɛ dugawu de kɛ Ala ka so in dayɛlɛ dɔ yira an na an b'a fɔ ten Ala ka a so inauguration dɔ yira an na an bɛ taa ni ɲininkali ye halisa an y'a ye k'a fɔ Faransi ka tagali i tun b'a fɔ tellement que k'a nɔgɔya dɔw tun b'a fɔ ko kati bɛ ko fɔ k'a nɔgɔya i b'a fɔ ko gɛlɛya t'a la i tun b'a fɔ ko Faransi bɛ taa ka dɔw to sunɔgɔ la i y'a fɔ cogo min na a kɛra ten MINUSMA ta kɛra ten waati jan i ko CEDEAO ko pɔnpɔn bugolo don k'a tɛ a ko tɛ mɛn sen na ko an bɛ taalen bolo min kan k'i b'a ye k'a bɛ firi i y'o fɔ a fana bɛ waati bɔ yala halisa i ka o kuma fɔlen a b'a nɔ la walima CEDEAO bɛ e bolo cogo di sinon i ye CEDEAO fana ta fɔ a mɛnna dɛ ma si b'a dɔn ko an maninkaw an ko an bɛ min wele ko nkalon an ko wuya de don a de kɛ fɛn min don a bɛ firi bi a bɛ bin parce que i b'a ye an ye maliyɛn caman ka CEDEAO dɔn a kɛra 2012 de ye u y'a dɔn ni min ye o y'a girinna k'a fɔ k'o bɛna da sɔn a na la o y'a sɔrɔ an tun mago bɛ ka para min kɛ yaasa jamana ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ dɔɔnin o ma taa yɔrɔ jan minnu tun bɛ a dɔnni ma mɔgɔ lakolokololen tɛ yen c'est à dire que jamakulu labɛnnen tɛ yen u bolo min bɛ se ka kɛlɛ kɛ min bɛ se ka sira ladan ka tagama u fɛrɛ ma o tun tɛ yen en 2012 siratigɛ la a fɔra ko embargo kɛra dɔrɔn a fɔra wuladani min fɛ yala embargo yɛrɛ ka jigin malo embargo yɛrɛ kan parce que o y'a sɔrɔ u tɛ kibaruya dɔn embargo la. a ye essence bɛɛ san ka ban u ye essence bɛɛ san a dɔw yɛrɛ ka du jenina essence sanni yɛrɛ sababu la ka essence san ka kɛ ka sokɔnɔna fa tewu ne yɛrɛ siga ni kafira tɛ n bɛ mɔgɔ bila ka nin kɛ quoi a bɛna tile joli kɛ e bolo ye dɛ
ita maroko min wuli wakati dɔn e sanse min sa o dan ye tile 3 ye min sa dan ye tile 5 a cayalen b'a kalo kelen i t'o san o ko mun ni san parce que i dara la ko Amadu ko bɛ yen i dara la k'an se ka kunbɛn i siranna i jatigɛra fanga siranna a don paf an nana sigi an y'a daminɛ 2012 lase bɛɛ CEDEAO kɛcogo ni fɛnw tacogo c'est pourquoi i b'a dɔn mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ yen nɔ n'u tile kelen bɛ yen i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen u b'a fɔ k'u b'an maqueter ou bien k'u b'an juger ka taa sɔrɔ kabala k'u da o m'i ka lasew lamɛn hali ka tɛmɛ miniti 30 kan parce que olu bɛ bali k'i ka kuma programme minnu sɔrɔ réseau sanfɛ seba t'u ye u bɛ kɔ kan seba t'u ye u bɛ kɔnɔna na seba t'u ye u bɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ u tɛ se ka heure 2 ta forfait u tɛ se u se foyi t'u ye donc u t'i ka kuma yɛrɛ lamɛn yɛrɛ u t'i dɔn yɛrɛ o y'a sɔrɔ anw ye kuma min kɛ radio sanfɛ san caman an dara la k'a fɔ ko laseliw ye jamana kɔnɔden minnu sɔrɔ ka ban olu bɛ kɛlɛ in bɔ o de kama ne ko dɔw ma n ko ka daga sunɔgɔ n ko jama dafara sa ninnu b'a kɛ ko k'i bɛ nin fɔ waati min na jama dafara ninnu b'a kɛ o y'a sɔrɔ an ye radio ni fɛnw mɔgɔ minnu y'a lamɛn o lamɛnnen don an ye an ka mobile ta ka don Mali frontière la i bɛ taa i bɛ kuma minnu fɔ radio sanfɛ i bɛ taa mɔgɔkɔrɔbaw cɛkɔrɔba musokɔrɔbaw de sɔrɔ u b'a lakale a lakale cogo la f'i bɛ nisɔndiya f'i ɲɛji bɛ bɔ an ko sisan kɔni baara ɲɛna ni CEDEAO ko an b'a lajɔ o de kama ne k'i ma n ko ni CEDEAO ma yɛlɛma don a ka taabolo la CEDEAO ko bɛ ban dɔw ko an bɛ k'o fɔ anw ye jɔn ye yala an b'a fɔ k'anw sa an ko ko nkalon de tɛmɛ boli la le problème c'est pas nous c'est le mensonge et ses caractéristiques nkalon waati ma boli la donc o siratigɛ la bi mankan wele no CEDEAO kɔnɔ mankan wele no CEDEAO kɔnɔ fo u yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ ɲini bi u bɛ fɛ k'a bila da jumɛn kan o mankan ma daminɛ bi dɛ a ma daminɛ bi a ma daminɛ bi dɛ mankan in daminɛna kabi wagati min na an sera k'a faamu ko CEDEAO ye tɔn de ye wa tɔn min don jamana minnu b'a kɔnɔ olu jamanaw ka hakɛ ka lafasa o tɔn fɛ hakɛ minnu b'a kɔnɔ ka sɛbɛnw ɲɛnɛmaw ɲini k'u kalan k'a tacogo dɔn k'a minɛ cogo dɔn ka u ka nkalon ta k'a yɛrɛkɛ k'u se fɔ k'o yɛrɛkɛ k'u dɛsɛ wɛrɛ fɔ k'o yɛrɛkɛ o de taara ka baara kɛ n'a ye le 14 janvier ka CEDEAO jɔ CAC fo CEDEAO ka embargo wuli an ka nin sira minɛ an ka fɛrɛ kɛlɛ kɔnɔ pour que ka se ka Kidali récupérer kɛlɛmisɛnninw tɔw bɛ ɲɛnabɔ cogo min na an ka se k'o baara kɛ ka tila k'a yir'u la k'a fɔ CEDEAO dɔrɔn tɛ dɛ bingali min bɛ ka kan kan kɔnɔna na min bɛ ka kan kan kɔ kan min bɛ ka kan kan an ni jamana wɛrɛw ɲɔgɔn cɛ tɔn minnu sigilen don a ka lajɔ de ye o tɛ se ka lajɔ fo ka taa sɔrɔ aw sɔnna ka jamana ninnu bɛɛ miirindiw n'o y'a peuple ye k'a bɛɛ koloso ɲɔgɔn na masa an ka voyage kun de filɛ nin ye ka kuma jamana kɔnɔdenw fɛ k'u labɛn k'u ɲɛsin ni kɛlɛ ma k'a dɔn k'a fɔ nin tɔn ninnu tɛ se ka bin an kan n'anw yɛrɛ ka lɔnbaliya ni anw yɛrɛ ka ɲɔgɔn minɛ baliya tɛ o lasew de ye labɔli kɛ bi o de kama CEDEAO jɔlen don a jɔyɔrɔnin na a tɛ ka taa wa n'a ma dɔn sen falen CEDEAO ko bɛ ban wa CEDEAO ko balen tɛ suya ko ye dɛ ka sababu kɛ diɲɛ jɛrɛgɛ tɔnman bin n'an b'a wele bi k'a fɔ ko Nations Unies ale sigira octobre 1945 deuxième guerre mondiale kɔfɛ la SDN n'o tun bɛ wele ko Société des Nations o dɛsɛra ka jaba filanan kɛlɛ kunbɛli min kɛ u y'a ci ka bɔ yen ni CEDEAO dɛsɛra k'a fɔ k'a b'a jɔ a jɔ la a bɛ ci dɛ o tɛ CEDEAO dɔrɔn ye dɛ ni jamana fɛn fɛn bɛ bi farafinna kɔnɔ ni min dɛsɛra k'a jɔ ka kungo kɛlɛ ka minɔgɔ kɛlɛ ka kiri jugu kɛlɛ ka taabolo jugu kɛlɛ ka zon kɛlɛ ka namara kɛlɛ ka nkalon kɛlɛ biti n bɛ segin a kan kana segin a la fiyewu parce que o fiɲɛ de wulila o fiɲɛ de wulila mɔgɔ min y'a fiɲɛ furan mɔgɔ min y'o fiɲɛw fiyɛ diɲɛ fɛ bi cɛ o cɛba dɔ dalen filɛ bi kɛyɔrɔba hadamaden jara di bɛɛ le cerveau cɛ k'a jara u y'a fili diɲɛ fɛ wa hali an t'an kɔfilɛ yɛrɛ fiɲɛ wulila de o de kama o fiɲɛ min wulilen filɛ nin ye bi an tulo b'a la CEDEAO kɔnɔ debaw bɛ yen kuma gɛlɛnw bɛ yen kuma minnu n'anw yɛrɛ tun b'a fɔ ni mɔgɔw tun tɛ sɔrɔ don CEDEAO kɔnɔ minnu b'a fɔ a CEDEAO yɛrɛ kɔnɔden dɔw bɛ ka fɔ CEDEAO kɔnɔden dɔw bɛ k'a fɔ bi k'a fɔ k'u ka dɔn sen yɛlɛma parce que i b'a jateminɛ ko
farafina kilatɔn o i CEDEAO o UEMOA o nin tɔn fɛn fɛn n'an bɛ k'o fɔ ko olu don an ka tilebanfan ninnu fɛ ninnu bɛɛ sigira de ko an ka se ka kɔgɔ bin kana ka an kan an ka se k'an ka jamana sɔrɔ fɛn minnu b'an bolo an ka se k'a feere a sugana prix la parce que minnu b'a san an bolo n'u m'a sɔrɔ e bolo da ɲɔgɔn na u taa san mɔgɔ wɛrɛ bolo o concurrence ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ an yɛrɛ dama ɲɔgɔn cɛ seba t'an ye an ka sɔnɔgɔya don taga ni ka segin na an ka peuple n'o y'an ka miridu an k'u durugu ɲɔgɔn na an ka kɛ kɔtɛrɛ ye ka don an ni tiɲɛnikɛlaw cɛ an ka jamana kɔnɔ an ka kɛ sariya lafasabagaw ye k'an ka jamana kɔnɔdenw lakana a tɔ ninnu bɛɛ sigira nin de kama nin bɛɛ panafricanisme ka firiw de ye nin bɛɛ farafina ka kɛlɛw fɛrɛw de ye mais n'a fɔra k'a fɔ ko minnu donn'a kɔnɔ u nana ɲɛsin yɛrɛ lakana taabolo t'i lafasa jamana kɔnɔdenw ka hakɛ t'i lafasa kungo b'an kan o t'i lafasa minɔgɔ b'an na o t'i lafasa c'est à dire que o tɛ kɛlɛ b'an ka jamana kɔnɔ o tɛ kɛlɛ en 2012 quand j'ai vu la CEDEAO nous imposer des embargos illégaux et illégitimes au nom du respect des principes des droits fondamentaux. Mais ni dabali banna quoi. Nous avons droit de même se que Dieu kono ka bouyané armadeni ye. Ko retour à l'ordre constitutionnel. Kirosu a folo lokolo na Jimmy Bamako. Wakati kila margo yangalendo. Ne gongo mais il faut qu'anga fusiri ni attitude nous dana. C'est une impulsion pour qu'anga nkokoda ni fin na ka foka makele quoi. Comment? Encore anti-son. Bingali ka kan fɛ bingali ka kan kan wala mɔgɔ fɛ cogo min na an yɛrɛ dama ka jamana kɔnɔ bingali tigɛ dɛ madugukolo zo ni namaratɔ ni kalabanciw ni yurugukɛlaw k'a dɔn k'o kelen de don dɛ après la MCA le kelen a bɛɛ y'o kelen ni dɛ foyi ti bɔ kɛlɛ ninnu na donc bɛɛ ka sɔn an ka da la k'a fɔ an bɛ fɛn o fɛn dilan n'an m'a dilan tiɲɛ kan n'an m'a dilan ɲɔgɔn bonya kan n'an m'a dilan hakɛw lafasali kan n'an m'a dilan k'a fɔ k'a dilan kun de hadamadenya ka se ka ladilan an bɛ fu de la donc bi o tiɲɛ de bɛ ka fɔ CEDEAO kɔnɔ CEDEAO dɔrɔn tɛ o CEDEAO minnu taara ka instrumentaliser hali jamana wɛrɛw mɔgɔw fɛ bi olu jamana kɔnɔna na bi a yelen don k'olu jamana kantigiw ils sont en difficulté avec leur peuple là. Bi Faransi ɲɛmɔgɔ caman jalaki binnen do i kan ko parce que k'i ye Faransi tɔgɔ tiɲɛ diɲɛ fɛ k'i ye Faransi mangoya diɲɛ kɔnɔ mais minnu y'o baara kɛ Faransi ka denw n'olu bɛ ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya bi comme anw yɛrɛ ye wulikajɔw kɛ a gilets jaunes mɔgɔw nana kɛlɛ k'an nɔfɛ yan donc bi diɲɛ ka lafasa diɲɛ ka bɔ nin foso fasa kɔnɔna na cɛma bi farafina yan i b'a ye k'a fɔ panafricains o de kama ni kɛlɛ kelen an ko ma non n'a wulila k'a fɔ k'a b'a ta n'a fɔ an b'a kɛ kɛlɛ kɔrɔma ye cogo min na bɛɛ ka suru Mali kan ka Mali lagosi i n'a fɔ an ye tiɲɛnikɛlaw tɔ lagosi cogo min na a laban jeliw b'a fɔ min ma nos Chinois b'a fɔ min ma ko aiguiser et préserver la lame c'est-à-dire que aiguiser et marteler ne préserve pas la lame an k'an jɔyɔrɔ dɔ la quoi ko tiɲɛw ni ko ngolon ka bɔ ɲɔgɔn na n'o tɛ n'an y'a bɛɛ kɛ farali ye dɔrɔn finalement jɔyɔrɔ tɛna sɔrɔ o tanya kama bi an bɛ ka min makɛti CEDEAO la an bɛ k'o kelen makɛti an yɛrɛ ka walew la an yɛrɛ ka tɔn n'an ka jamana kɔnɔdenw CEDEAO ko n'u ma ɲɛ sɔrɔ a la n'u ma jɔyɔrɔ yɛrɛ la masa a bɛ dɛsɛ ka tiɲɛ ko ye laɲini dɔ kɛ a bɛ waati jan bɔ farafina bɛɛ ka kɛ kulu kelen ye aw ni Burkina Bale citoyen a kun avancé la kosɛbɛ ani tɔn wɛrɛ minnu bɛ Burkina fo ka taa se Niger ani Senegaliw ni aw ye jamana caman kɛ yala bi bi in na jamana saba kɛra confédération ye Mali ni Burkina ni Niger sommet min ni a kɛra CEDEAO yani ale ta ka kɛ sommet e y'a ye cogo di fɛn jumɛn de bɛ y'a kɔnɔ n'o bɛ jɔ maa hakili fɛ yala sini bɛ AES ya e yɛrɛ ka hakili jagabɔ kɔnɔ i b'a dɔn ko majɛ min bɛ an ka jamana mara la dɔɔni majɛ o de ye sisan ni ne ko min na kuma i b'a sɔrɔ i bɛna ko sanfɛla dɔrɔn de ta a dugumana t'i bolo maintenant minnu bɛ ka kuma fɔ
an ka nin kalo 9 in kɔnɔ walima o kelen kɔ ka hakilila ta nin wagati laban ninnu kɔnɔ mun de b'i bolo duguma dugumala ni sanfɛla de don wa oui jɛnatigɛ ko bɛ o de o c'est à dire k'i b'a jateminɛ c'est comme la fois ale yɛrɛ wolo bɛ kɛlɛ caman kɛ minnu ka yeta man bon olu nana mun ye dɔrɔn ko a b'a la France o k'aw bɛ faransi ko kɛlɛ de la a bɛ faransi ko kɛlɛ la mais olu t'a dɔn k'a fɔ ko faransi bɛ ka kɛlɛ Mali kama olu ko k'an ka faransi ko ka hakɛ ɲini quoi dɔw kun ko ten k'an ka faransi k'a ka hakɛ ɲini comme hakɛ t'anw na quoi mais dɔwɛrɛ tɛ nin kɛ dɛ hein on appelle ça le démon du mental humain c'est-à-dire que sitani sera dɔ hakili la kojugu quoi f'a bɛ kɛ a yɛrɛ bɛ kuma min b'a da a t'a kɔrɔ dɔn quoi donc o de kama ni mɔgɔ ma gɛrɛ ɲɔgɔn na min bɛ se ka dugumala f'i ye yaasa i ka sanfɛla ɲɛ ye a dɔ la n'i kɔnna k'a fɔ k'i bɛ fɛla fɔ i bɛ sɔn ka bila fili min kɔnɔ o de ye i ɲɛ bɛ min na i bɛ ka kuma n'o de mais min bɛ duguma i t'o lɔn o de kama kabi an bɔ ni san cɛ an bɛ k'an yɛrɛ minɛ ka jateminɛ kɛ k'a lajɛ a ko bɛ fɔ yɔrɔ jumɛn parce que hali tagama dɔ kan ka k'an fɛ tagama minnu sen fɛ an kan ka ɲɛ dɔ sɔrɔ ko la gɛrɛɲɔgɔn dɔ kan ka kɛ peut-être an k'a jateminɛ mun de bɛ sen na mun de bɛ sen na donc o yɔrɔ la i b'a ye k'a fɔ an kɔni ka jate la a mana kɛ fɛn o fɛn n'i b'a kɛ i jija i ni jamanadenw ka ɲɔgɔn faamuya la n'i b'a kɛ diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn i jija ni jamanadenw ka ɲɔgɔn faamuya la o de nafa ka bon kosɛbɛ parce que n'o tɛ tɔn kura sigili diɲɛ kɔnɔ bi ma bila sen na dɛ n m'a f'i ɲɛna ko Nations Unies ye tɔn kura ye dɔ cira ale nana o t'o ye an ye confédération de fɔ bon confédération minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ mana n'a ka ca a man ca ouais mais fédération kɔni o bɛ diɲɛ kɔnɔ a ka ca jamana caman farala ɲɔgɔn kan olu ka ca bon souvent i b'a yɛrɛ ɲininka bon mun na an b'a k'o ye mun na y'a kɛ confédération ye wagati gɛlɛya dɔ don wa mun de bɛ yen bon confédération in fɛnɛ kɔnɔ an bɛna ale kɔlatigɛdaw jumɛn sigi a kɔnɔ an bɛna kɛ ka taa fo kunnama jumɛn na an bɛna kɛ k'an sinsin bere kɛ jumɛn ye sinsin bere bɛna kɛ jumɛn ye f'i ko bɛɛ sɔrɔ ka sɔrɔ ka sɔrɔ k'i bɛ sɔrɔ k'a fɔ k'i bɛ fɛla fɔ a la parce que comme n'a fɔ an ka sɛbɛnw sɔrɔ accord d'Alger an ma wuli ka kɛlɛ kɛ an kunfɛ an ye sɛbɛnw de sɔrɔ ka ɲininiw de kɛ k'a dɔn nin b'a kɔnɔna na mais maintenant n'a laɲini ye an ka fanga sɔrɔ ka wagati dɔ la tɛmɛ f'o fɛnɛ ka dɔn ou bien n'a laɲini ye an ka fanga sɔrɔ fo ka taa laban a ka kɛ jamana kelen ye f'o fɛnɛ ka ɲɛ. bon n y'o fɔ a la k'a laban ye ko ka kɛ fédération de o kɔni fɔra jɔ tun ye compte rendu min kɛ sommet bannen o de fɔra a la. ouais bon n'a laban o ye sisan faut que o ju ka o ta yɔrɔ fɛnɛ o kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ c'est don n'a nataw la an bɛ se k'olu proposition kɛ n'a laɲini o de ye an bɛ fɛ don n'a ka kɛ jamanaba kelen ye ayiwa fɛnɛ siraw bɛ yen. yala est ce que AES ka jɛ ani farafinna ka den yɛrɛ la a bɛ fɔ min ma panafricanisme est ce que u bɛ taa ɲɔgɔn fɛ yan. voilà i b'a dɔn ko o yɛrɛ de gɛlɛyaba bɛ yen bi yan parce que gɛlɛya min bɛ yen bi komi n y'a f'i ɲɛna cogo min na i b'a dɔn an tun kan ka panafricains bɛɛ fara ɲɔgɔn kan yan le congrès panafricain ka organiser o tun ye yaasa an bɛɛ bɛ se ka nin ye an bɛ se ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ sira dɔ kan bon maintenant n'o ma kɛ et que an bɛ k'o labɛn hali ɲɔgɔnye wɛrɛ kan ka kɛ minnu bɛ ka labɛn i m'a ye hali bi AES ko in panafricain dɔ bɛ yen nɔ o m'u prononcer kan fɔlɔ mɔgɔ si ma prononcer Mali kɔnɔ Mali kɔ kan a dɔw y'a kɛ mais an ni minnu ka surun a bɛ ye k'a fɔ k'an ni minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛlɛ kɔnɔ à partir du Mali caman ma kuma fɔlɔ parce que bɛɛ bɛ k'a jateminɛ bɛɛ bɛ k'i ka jateminɛw kɛ fo ɲɔgɔn sɔrɔ ka kɛ an ka se k'a kuma dɔ fɔ bon anw ni jamanakɔnɔdenw si ma sigi fɔlɔ k'a fɔ k'an b'a kuma dara ɲɔgɔn na. Ba dɔ la n'i nana sisan k'i bɛ position dɔ ta ka taa sɔrɔ kisɛ dɔ t'i bolo peut-être hali i ni panafricains dɔw minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo peut-être a bɛ se ka ye ko a ka hakilinaw fɔ ɲɔgɔn kɔ o de y'a to yɛrɛwolo ma sɛbɛnni kɛ hali fɔlɔ a ma kuma yɛrɛwolo tɔgɔla fɔlɔ a ko kan fɔlɔ parce que fo fɛn bɛɛ kisɛ